kontaanlen don kojugu dɛsɛr kɔnɔna la ɲɔgɔn ye an ye point fila dɔrɔn ta ka kuma quoi an ko orgueil an y'o fɔ ani dusukolo ka détermination d'a kan k'olu saba fɔ dɔrɔn ne ka gɛlɛya yɔrɔ yɛrɛ fɔra ka an ye préparation ne ma se ka défense travailler entraînement la yan an bɛ ka corriger dɔɔni u ye nimisi wasa la kosɛbɛ parce que u tun tɛ mun kɛ u y'o kɛ an tun bɛ siran mun ye bi ka don an panier ka don an kɔ o balila dɔɔni parce que mɔgɔ min ka point fɔra 3 points de an ye rotation défensive ni pénétration kɛra mɔgɔw bɛ yɛlɛma cogoya min na an y'o corriger dɔɔni tamor kɔnɔna la an insistera kan o de nimisi wasa bɛ na joueurs tun b'an faamuya match laban na 3e quart-temps kan u ye n faamuya baara taabolo la an bɛna insister o yɔrɔ kan parce que an ka défaut yɔrɔ de an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin kun ye coach Kaba ye Stade dege karamɔgɔ don ni ale y'a ka kunnafoniw di Stade jɛkulu Stade ka SANFe cielou jɛkulu gagné an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko match in kɔnɔna na équipe minnu ye cɛden minnu ye baara kɛ kosɛbɛ o match in kɔnɔna na o ye Mamadou o ye Aliou Jara ni pivot don numéro 15 ale kɔni ye kuru ka fara Sumela Berté kan ka fara Mamadou Vie Keita kan olu mana bɔ yen nɔ Namagan Keita ka fara Kelvin Amayo ni ale Nigeria jamanaden ye ka fara ale fana kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Stade jɛkulu mɔgɔ bɛɛ ye match caman de kɛ nka bi y'u ka match laban an y'a yira k'a fɔ an y'a ye k'a fɔ jɛkulu ninnu na balontan jɛkulu ninnu na mɔgɔ caman de bɛ yen minnu bɛ ka qualifier ɲini an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Rwanda Energy Group kɔni ale ye victoire 3 kɛ a ka bɔko 3nan fɔlɔ la n'u bɛnna Mali ɲɛkɔrɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko US Monastir gagné kunu Rwanda Energy Group la k'a ka victoire 3nan kɛ ka tila ka Abidjan basketball club fana ye Kawara Falcon de Nigeria ci k'a ka victoire 3 kɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko mɔgɔ 4 de kan ka bɔ nin tournoi in na ka taa kumabɔ la Kigali demi-finale la ni Sahara Conference Nil bɛna tali kɛ nin wagati ninnu na ni nin conférence in tɛmɛna olu cɛbɔ 4 fana bɛ taa Sahara de Conference cɛbɔ 4 sɔrɔ Kigali mara kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi Stade cɛdenw bɛ kɛnɛ kɔnɔ bi u bɛna u ɲɛsin ABC Fighter ka bɔ Cote d'Ivoire jamana kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin match in a bɛ ka labɛn cogo di an ka lasigiden ka bɔ Dakar Nama Jara ani Chaka Traoré olu ye Kaba ka kumakan sɔrɔ a bɛ fɛ kumakan in labɛn bɛ ka kɛ cogo min na contre l'équipe ABC de la Côte d'Ivoire. A bɛ se ka video b'an bolo nka assistant fila a bɛ labɛn k'a la an bɛ taa baara k'a kan olu kɔni b'an dɔn an b'u dɔn an b'u respecter c'est une grande équipe stratégie ko de don an bɛna taa baara kɛ de non seulement video la pour lajɛ u bɛ jouer cogo an bɛna ka taa baara k'a la entraînement na. an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kun ye Kaba ka kumakan ye Kaba ka lasili ye n'o ye Stade Malien dege karamɔgɔ ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Stade kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu labɛnnen don nin jɛmukan in na olu labɛnnen don nin ɲɔgɔndan in kɔnɔna na ɲɔgɔndan min bɛna kɛ bi u ni Abidjan basketball club ni ɲɔgɔn cɛ an b'a jira k'a fɔ Stade ka bɔko 4nan de ye nin ye u ye victoire 2 kɛ u ye sebaya sɔrɔ Kwara Falcon Basketball Club de Nigeria u ye sebaya sɔrɔ u ka kuru 78 ka Falcon ka kuru 74 o kɔfɛ u bina fɛn ɲɛkɔrɔ Association Sportive des Douanes ka bɔ Senegal u bina lu ɲɛkɔrɔ kuru 74 ani kuru 58 Stade ka bɔko 4nan na u ye sebaya sɔrɔ Rwanda Energy Group contre la kuru 84 ani kuru 64 bi ye u ka bɔko laban ye n'u ye sebaya 2 sɔrɔ ka sebaya 2 perdi n'u kan ka o kɛ ni bi ni Abidjan basketball club ye n'olu yɛrɛ kɔni ye victoire 3 kɛ an bɛ wagati min na komi sisan olu ni US Monastir ani Rwanda Energy Group de qualifielen don an bɛ wagati min na nin wagati in na ka taa Kigali mara la bi bɔ nin match in kɔni an ye k'a fɔ a bɛna gɛlɛya kosɛbɛ Stade kan ka nin match in gagner walasa u bɛ se ka don poule la parce que an y'a ye k'a fɔ association douane ka match prochain bɛ yen nɔ olu fana ye victoire 2 kɛ u ka victoire fɔlɔ la u perdila contre l'équipe u ka victoire fɔlɔ la u ka match bɔko fɔlɔ la u perdila u batira contre l'équipe Abidjan basketball club kuru 76 ani kuru 70 u ka bɔko filanan na u ye sebaya sɔrɔ Stade Malien kan u ka bɔko 3nan na u ye sebaya sɔrɔ Falcon kan u ka bɔko 4nan na u ma sebaya sɔrɔ Rwanda Energy Group y'u ci kuru 80 ani kuru 73 u ka bɔko laban na u ye Rwanda sɔrɔ u ka bɔko 3nan na u perdila Rwanda contre la kuru 69 ani kuru 55
u ka bɔko laban na u ye Falcon de ci Kwara basketball de ka bɔ Nigeria kuru 75 ani kuru 68 u y'olu de ci u ka match laban na AS Sportif de Douane ko o b'a yira k'a fɔ kuru fila bɛ équipe saba de bolo an kɔni b'a yira k'a fɔ Kwara Falcon basketball club ka bɔ Nigeria jamana kan olu kɔni ma sebaya sɔrɔ an bɛ wagati min na comme sisan a yirala k'a fɔ olu de bɛna kɛ jɛkulu mun tɛna qualifier ka taa conférence Nil la nin jɛmukan in kɔni bɛna d'aw ma VOA Bambara kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen a kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ bɛna d'aw ma ka bɔ VOA soba kɔnɔ Washington DC an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko VOA Amérique ye nin jɛmukan in partenaire officiel ye n'a bɛ ka d'aw ma kan 5 ɲɔgɔnna la bamanankan français anglais kiruwandu ka fara portugise kan o kunnafoni bɛɛ bɛna d'aw ma VOA kunnafonidiso la kabiri Washington jɛmukan minnu bɛna d'aw ma bi o ye Stade ka jɛkulu ye Stade ni Abidjan basketball club de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ miniti 15 ɲɔgɔnna kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛna kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ d'aw ma bamanankan na Washington DC.
la dɔnniya ka fɔ nin VOA Bambara ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ka lasaw ma mun na di Basketball Africa League kan Basketball Africa League SANFe cielou farafina ɲɔgɔndanba tako sabana n'a bɛ ka kɛ farafina an bɛ conférence min na n'o tɔgɔ conférence Sahara o jɛmukan de bɛ sen na ka d'aw ma kabiri Washington chaque cero an b'a la dɔnniya ka fɔ ko jɛmukan kɔnɔna na bi an bɛna kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛ d'aw ma jate minnu bɛ SANFe cielou nin kɔnɔna na mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka équipe fɛn bɛ ka u jilaja ka passer ka taa conférence prochaine na mun bɛna kɛ Kigali jamana kɔnɔna na an b'a la dɔnniya ka fɔ bi u y'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ sanfɛ Sahara conférence la o ye Abidjan basketball club ye olu de bɛ sanfɛ n'u ye victoire 3 kɛ ka match 1 perdu o mana bɔ yen US Monastir n'o ye Tunisie jamana Tunisie ka cɛbaw Tunisie cɛdenw ye olu ye victoire 3 kɛ ka défaite 1 kɛ Rwanda Energy Group olu ye victoire 3 kɛ ka match 2 perdu Association sportive de douane olu de bɛ 4 na mɔgɔ minnu kan ka 4 na mɔgɔ minnu kan ka bɔ ka taa ɲɔndan in na Kigali Rwanda jamana kan n'olu ye match 2 gagné ka match 2 perdu olu ni Stade Malien fana bɛɛ bɛ hakɛ kelen kɔnɔ mɔgɔ duruna n'u ye match 2 perdu ka match 2 gagné Kwara Falcon basketball kɔni an y'a ye k'a fɔ olu ka bɔko durunan bɛɛ perdu olu sen tɛna ye Kigali mara kɔnɔna na an b'a la dɔnniya k'a fɔ ko cɛbɔ 3 kɔni olu dɔnnen don ka ban cɛbɔ 2 minnu bɛna se ka u sen bɔ ka taa nin kɛnɛ in kɔnɔna na Stade ni Douane cɛ olu de bɛna dɔn bi kɔnɔna na ani sini AS Douane kɔni ale bɛna ka match prochain kɛ ni Rwanda US Monastir ye n'u ka bɔko laban mina k'o ye n'u sera k'o gagné kɔni u bɛ taa Stade ɲɛ ni Stade fana sera k'a ka bi match gagné contre ABC a bɛ to Stade Malien ni Association douane sportive du Sénégal de ɲɔgɔn cɛ ka kɛ mɔgɔ 4nan ye ka taa fara ninnu kan kɛnɛ in kɔnɔna na an b'aw la dɔnniya k'a fɔ ko conférence de Nil kɔni ale kɔni bɛna daminɛ o kɔfɛ dɔgɔkun nata ninnu na n'o bɛna kɛ avril kalo tile 26 n'o bɛna daminɛ Caire Egypte jamana kɔnɔna na a match fɔlɔ kɔni bɛna kɛ Ali Ashley Sportive Club n'o ye Egypte ye ka fara club Ferroviario de Beira ka bɔ Cameroun olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ avril kalo tile 26 ka ɲɔgɔn sɔrɔ o conférence Nil daminɛ na an b'a la dɔnniya k'a fɔ ko équipe 4 ou bien équipe 5 ɲɔgɔnna bɛɛ kura sɔrɔla ka fara ɲinan ta kan kelen n'o ye Sidi Oiler ye o Sidi Oiler ka bɔ Rwanda jamana Sidi Oiler n'o ye Sidi Oiler ye ka bɔ farafina yɔrɔ wɛrɛ la mun ni o bɛna ye nin kɛnɛ in kɔnɔna na an b'a la dɔnniya k'a fɔ ko Sidi Oiler ni olu siɲɛ fɔlɔ ye ka fara équipe wɛrɛw kan Al Ashali ka fara o jɛmukan kan olu bɛna aw sɔrɔ an n'olu fana bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛna olu fana ye kɛnɛ kɔnɔna na n'olu fana ye équipe kura ye an bɛna ye k'a fɔ équipe kura wɛrɛ sɔrɔla ka fara a kan n'o ye Uganda équipe ye n'o fana bɛna ye kɛnɛ kɔnɔna na conférence di Nil kɔnɔna na ka fara Cape Town Tiger kan o jɛmukan ninnu de bɛna d'aw ma ɲina nin wagati in na Nile kɔnɔna na n'an sera o wagati la an bɛna o kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnenw di aw ma VOA kɔnɔna na fana ka a kunnafoni n'a kun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ fɔ aw ye.
amawla donna ka fo ko ni vewa Bambara ka jamu kan krenkrene ka lasiaw ma Basketball Africa League kuna fulu kan SANFe cielou ɲɔgɔndan saison laban sabana ni a bɛ ka kɛ conférence Sahara Sénégal mara kɔnɔna na amawla donna ka fɔ ko ɲɔgɔndan minnu bɛna kɛ bi o ye Stade Malien bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Stade Malien ni Abidjan Basketball Club bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ an balimakɛ Bakari Sila b'an bolo ni ale fana ye Stade cɛden kɔrɔ ye n'a sigilen don Amérique yan nɔ ni SANFe cielou kɛra sababu ye ka na Amérique yan nɔ an bɛna kuma d'a ma jamukan kɔnɔna na Bakari an y'a ye k'a fɔ Stade kɔni y'u ka match 2 gagné ka match 2 perdu sabanan kɔni a yirala k'a fɔ n'i ma sabanan sɔrɔ hali ni ye sabanan sɔrɔ an bɛ wagati min na AS Douane ni Stade cɛ golevarage bɛ se ka k'a la e hakilina ye jumɛn ye bi Bakari u kan ka jumɛn de kɛ walasa u bɛ se ka qualifier ka taa bi ni Kigali kɛnɛ kɔnɔna na play-off la kuma diyara n ye kosɛbɛ et puis n bɛ bɛɛ fo an bɛ yɔrɔ min na sisan a bɛ komi n'a fɔ a sera a kuncɛyɔrɔ ma a ma se a kuncɛyɔrɔ ma o da de b'anw fan fɛ sisan k'a fɔ ko kunu sera a sigiyɔrɔ ma a ma se a sigiyɔrɔ ma fɔlɔ dɛ an ni ABC cɛ bi an ka qualification bɔra ABC de la tournoi ni qualification an taara Côte d'Ivoire an ye ABC ci an qualifiera mais ne nana ka na record lajɛ ni tournoi nin na sisan record ABC ka record b'an ka record ɲɛ a komi n'a fɔ 2 points na ABC 43%. ABC ka 43% be nous 31% des points o kɔni i b'a dɔn a ma ban Bakari an ye ka fɔ quand même équipe fila de kɔni bɛ sɛnsɛn na pour que ka fara mɔgɔ 3 ninnu kan an y'a ye ka fɔ ABC yɛrɛ olu de bɛ sanfɛ kojugu mɔgɔ ninnu na olu de ye victoire 3 kɛ n'u coachelen don ni coach list mil ye u ye victoire 3 kɛ ka perdre ko 1 kɛ an y'a ye ka fɔ champion jɔnjɔn bɛ mɔgɔ minnu bolo US Monastir Tunisie jamana kan olu ye victoire 3 kɛ ka match 1 perdre Rwanda b'olu jukɔrɔ équipe 4 na u ye 3 perdre u ye 3 gagné ka 2 perdre AS Sportif de Douane ka bɔ Sénégal olu de ye victoire 2 kɛ ka perdre ko 2 kɛ ka fara Stade Malien kan jɔyɔrɔ in kɔni b'olu fila de ni ɲɔgɔn cɛ sisan Bakari e bolo bi match ninnu cɛla Stade kɔni bɛ ka jouer Stade kɔni bɛna jouer bi contre ABC club ka bɔ Côte d'Ivoire US Monastir fana ni Sportif bɛna jouer Douane e bolo ni équipe fila ninnu na n'u fila bɛɛ gagné a bɛ gɛlɛya a tɛ kɛ golevarage golevarage bɛ se ka sɔrɔ a la mais ni match min yɔrɔ min na komi n'a fɔ hali n'anw y'an ka match gagné fo équipe dɔn fana na dɔ ka dɔ ci yen quoi donc a golevarage bɛ sɔrɔ o yɔrɔ la mais ne kɔni min fɔ an ta kan an k'an ta rassurer fɔlɔ donc ni chance bɛ na ni équipe dɔn tɔ ta ye bi n'an sera ka ABC de bɛ sanfɛ Abidjan Basketball Club o de bɛ sanfɛ bɛɛ ye donc bi n'an sera k'olu ci bi donc AS Monastir Douane ani olu ni minnu bɛna jouer bi donc an ka garizigɛ bɛ bɔ olu fan fɛ garizigɛ bɛ bɔ an fana fan fɛ mais n'anw y'an ta yɔrɔ sécuriser donc garizigɛ filanan ni Ala jɛna n'o ye o bɛ nɔgɔya parce que a bɛ yɔrɔ min na komi n'a fɔ ABC ka an kɔni an bɛ se ka fɛn fɛn gérer bi k'an bɛ gagner ne kɔni b'a dɔn an ka 3 points fili ne yɛrɛ b'a dɔn o pourcentage man ɲi kosɛbɛ pourcentage bɛɛ sɛbɛn ne fana bolo Bakari kana taa yɔrɔ la Stade coach bɛ ka kuma Kaba bɛ ka kuma an b'a lamɛn an bɛ sɔrɔ ka segin ma focused on the defense and hopefully we can get a win today. Vous avez joué 2 fois pendant les qualifications, elle vous a battu 2 fois. Est-ce que c'est trop tard ou est-ce qu'on se sert de ces matchs-là? Bon, pas trop tard. En tant qu'on joue contre l'autre, il faut the fact that we play against each other, you know, it helps us. We played them twice, quite recently. We know how they play. We can try and break their game down. The reality is that they're a very strong team. It'll be a different game out here today. Interesting thoughts by both these coaches. Talking about Mali Stade Malien coach de Kramoko Bakari a yira ka fɔ k'u kɔni b'u jilaja ka match in gagner an b'a la ɲɛ b'a la u bɛ ka cɛden 5 labɔ match in bɛna daminɛ sisan kumakan labanna u kan ka jumɛn de kɛ bi u kan ka fɛn nettoyage jumɛn kɛ walasa u ka se ka sebaaya sɔrɔ ni équipe ABC in kan minnu ka coach ye coach Liz Miss ye n'ale de ye muso kelen dɔrɔn ye nin jɛmukan in kɔnɔna na an bɛ fɛn fɛn kɛ ni match na e bɛ Côte d'Ivoire ka 3 points fili dɔgɔya parce que 3 points pourcentage b'an ta kan 3 points peut-être ils ont à 48 Aruna 43 points fili et puis ils encore il y a 10 dollars en 3 points niveau là on est comment dire
1 5 2 à 28. Aruna. 3 points Bantaka, ou 3 points d'Oya. Et puis, Nansra a 2 points, en cas de 2 points à Kojugu. Nansra a 2 points renforcés, à Côte d'Ivoire. Problème faut être là. On a 3 points d'Oya, on a 2 points niveau Kachanutai. O Jaranye Bakari, Anyabala, Ouachedum Bora, ABC Chedum Konye, Alex Robinson Jr., no numéro 1, Chris Okweba, numéro 7, Abdoulaye Aruna, numéro 10, Mike Fofana, numéro 13, Stéphane Konaté, numéro 15. Amala Donaka Foko, Stade Chedum Kona, Ubina Boni, Mokomunye, Amonolu Foye, 100. Stade Chedum, Amala Donaka Foko, Mamadou Keita, Aliou Jara, Suleiman Berté, John Wilken, Kafara, Namagan Keita, kan olu mogo duru de ye Mali cɛbɔw ye kɛnɛ kɔnɔna na an b'a ala dɔnna k'a fɔ ko ni jɛmukan in a kɔni ɲɔgɔndan in kɔni bɛna daminɛ sisan Stade Malien ni ABC Fighter ka bɔ Abidjan olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ in kɔnɔna na n'a bɛna daminɛ sisan u ka match laban Stade Malien ka match laban de ye nin ye pour que u bɛ se ka sebaaya sɔrɔ puisque u bɛ se ka qualifier ka taa Kigali mara kɔnɔna na demi-finale quart de finale kɔnɔna na ni play-off kɔnɔna na n'o bɛ taa tan Kigali mara la don nataw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin ye jɛmukan ye VOA Bambara ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsin anw ma Basketball Africa League SANFe cielou tako sabanan hukumu kɔnɔna ma u bɛna ntolafili kɔni daminɛ sisan équipe fila ni ɲɔgɔn cɛ an ɲɛ bɛ muso arbitre de la ballon b'ale bolo ale bɛna jɛmukan ale bɛna match dayɛlɛ ni équipe fila in ye ka bɔ farafinna ABC Fighter ka fara Stade Malien kan n'o o kunnafoniw bɛɛ bɛna d'aw ma chaque cero fɛ kabiri Washington an ka sɛgɛsɛgɛlikɛla basketi n'o yɛrɛ ye SANFe cielou dɔnbagaba ye ka bɔ Stade Malien na n'a sigilen don Ameriki yan nɔ Bakari Sila an bɛna kuma d'ale fana ma a ka hakilinaw fɔ an ye Stade ka nin match in kan a y'aw to nɛgɛ kan an bɛna kunnafoni kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ d'aw ma sanga nin kɔnɔna na sisan. Is averaging a double-double in this tournament, 17 points per game, leading the Sahara Conference on the average total rebounds board with 14.3. Wow, that is really going to be such an incredible matchup there. But I think it's a fresh day. It's a new beginning for both teams, and they know that everything they've done in the first has absolutely no relevance in this game if they cannot get the victory. It's do or die. It's West African battle, and we are about to get this one underway. Referee Stephanie Barksdale gonna set us off. Stade Malien will pick up the first possession on this one, and not forgetting that we have a sideline guy who's got the insights. We had a chance to chat with Liz Mills and Robbie. Do you get a sense of the importance of this one from the side? Oh no, it's super important. You know, it's everyone. We get to a point now, Q, where we haven't seen this before. We've got 5 teams still, you know, vying for qualification. This is absolutely massive. So to hear and pick up the vibration from Liz Mills, you know, we've got to go out here and do the business. We saw that players came off the bench and performed yesterday. Who's going to perform today? We'll have to wait and see. But excitement all round. Robinson blocked Diarra. He's talking about presence in the paint. Aliou Diarra, 2.5 blocks a game. He leads the conference as far as defensive presence. Chris Obekwa has held that mantle, led the BAL in season 2. But here we have a look at what he can do defensively. Got to watch him on both ends of the floor, but he also picks up the foul comes on Keita on the contact. Yeah, absolutely. The captain of the ABC Fighters is trying to get into a tango there. He's picked up his first foul, but Robinson on the other end has not yet made it count. This will be a game of small margins. Execution going to be crucial. ABC, the better executing team on paper. It's Keita. Wilkins for Stade Malien. Diarra matched up against Obekwa. Diarra defended well on that one as the ball comes off short into the hands of Robinson. Haruna from the elbow knocks down his first shot. Nice opening bucket for Haruna, and that's his preferred spot. Absolutely, Haruna just getting onto that scoreboard early enough to give him some good confidence, and he'll need it going forward in this very tough fixture. Aliou Diarra on the other end, doing what he's been building his reputation around, picking up the offensive rebound and the drive in from Keita. Just look at the position of Diarra
forcing Obekpa into the foul. Obekpa picks up his first. It's one team foul apiece. We're looking at the replay there. Obekpa will be very concerned about the space that was accorded to Stade Malien on that drive from Aliou Diarra. Well, he gets an empty trip, but the rebound is picked up by Wilkins. They secure possession right back. Averaging 60% as a team, Stade Malien from the free throw line. Keita comes off the middle of the front iron. Robinson controls. Tension palpable. There's Robinson tries to find Obekpa with the lob. It's picked off by Keita. A couple of turnovers. Inside they go. Wilkins, hook shot, opens the scoring for Stade Malien. Wilkins in the right place at the right time, delivers the 2 points to get Stade Malien going in this game. Diarra, nice read. Chance here for a transition bucket, and now contact called. That's going to be number 2 on Obekpa. 2 quick fouls in just 2 minutes. Might see him make a little move to the bench, and yes, substitution coming in really early from Coach Liz Mills. Cote will come to the floor. Okay, we talked about that niggling ankle injury. You can see he's limping. He's not able to move his feet quickly on defense, and he's getting tangled in there. 2 quick fouls, and that's not looking good for the ABC Fighters. Hurts them just having him off the floor, because now they've got to find different coverage. Well, Berte fires the 3, back iron. Long rebound is secured by that man Konate. Veteran controlling the offense on the other end. High pressure on the defensive end. Haruna matched up with Berte. Step back 3. Front iron, long rebound again, controlled. Another chance for the Fighters. Robinson goes to work. Left hand, no good, and off it comes, and now a chance. Suleiman Berte is out in transition, left hand layup, and Diarra flies in but can't finish. It was a good idea there from Aliou Diarra to clean up, but unlucky that the ball did not drop into the net. Kone's first touch, throws away carelessly. Back the other way, Berte breaks down, and layup won't go. The finishing right now could be a concern for Coach Kabakante on the end of Stade Malien. Fofana into the corner. Konate likes that corner, hits the 3. It's a beautiful finish there from Konate from the best line. Something we've seen him do this tournament. He certainly has been exceptional from the 3-point line. Diarra fires from the free throw line, strong on that miss. It's not going the way of Stade Malien. Just can't find the touch early going here. Could be a little bit of nerves for the young team out of Bamako. Haruna back the other way, goes left, and then is forced into a contact situation, and the foul comes in. I think it will be Aliou Diarra picking up his first. He does, and that's the second team foul. And looking at that replay, Haruna attacking the paint. Aliou not really coming in on time, and he picks up his first foul. That is something that Stade Malien will have to be careful about, because Aliou Diarra is a very key player for them, both on defense and on offense. And you can see that the ABC Fighters are trying to take him out of the game as soon as possible. Well, it's about starting well. You can set the tone initially, and that's what the Fighters will want to do. So will Stade Malien. They have not found their touch yet from the field. Diarra on the drive, the left hand, in and out it goes. He gets it right back, up he goes again, still can't find touch from close range. Well, Suleiman Berte and Aliou Diarra will have to have a conversation with the net and the hoop because the ball is literally refusing to get in there. They need to have a word. Well, they need to have a quick word. They're 1 of 8 from the field, and that's just 12%. Struggling to convert. They're getting good looks, just can't finish. Wilkins. It's Keita, tightly guarded. Berte goes up over the D, and finally
opens up that lid on the rim to get a score from the field. Well, perhaps that's the commentator's blessing. It's normally a curse, but finally Berthe getting his first points in this game. Definitely commentator's blessing. And now on the other side, Konate against Keita. He floats up and over. It's rebounded by Wilkins. A chance for Stade Malien in transition. Berthe throws up! And the first bucket for Diarra as he scores off the lob threat, off the find from Suleiman Berthe, and that connection keeps working for Stade Malien. They really have a bromance that's been going on here at the Sahara Conference, Berthe and Diarra. And finally, they get onto that scoreboard, and it will give them offense going into the defensive side. Well, off that fantastic find inside the paint, it's 8-6 here at the Dakar Arena. Just have a look at the throw up and the finish from Diarra. Tight game. We'll be right back after this. All right, fans, let's throw it to the stage and meet up with your hosts for the BAL here in Dakar. Hey, YD, Abba, what's up? Light switch on. Getting up to greet. Ambalo dona ka fo kuni ngoni tama tutara ninye study ni ABC Fighter. Ambalo dona ka fo ABC Fighter ka kuru shaking study ka kuru fla. Minute duru de beno yoni angabona minute duru de beno yoni angabo ni wakati nkonna na premier carton konna la Ambalo dona ka fo ko study koni matching damne ni kuru fla drone sira kuru fla de bubulu. Amolo dona ka foko ABC Fighter kuni kurushe gumbulu bulo premier carton Stade ga jekulu la mogo munyi point soro oye Berthe Suleiman Berthe ale de kuru flado Mali kanuna amolo dona ka fo ABC Fighter ga chedeuna Amadou Abdoulaye Aruna ale kuru nani ba ale bulo Aruna nale de uga cheboy uga cheba bay ka fara Stéphane Konate kan kuru sababa ale bulo Kafara Don Alex Robinson point clemba le boulot olu de ABC ka chabo ye munu point do amala dona ka foko Mali fanfɛ John Aliou Jara ale kuru fla do amala dona ka fo signal Ali Jara kuru fla do Suleiman Berthe kuru fla do John Wilkins nale Francis Jamanaden ale fana kuru fla do ABC Fighter ga kuru shegi Malika kuru woro Aliou Jara koni ale danki ke ballon d'or fla le SANFe ka bo mener bulu ale koni o mene SANFe ga danki ke anguna ambalo na ka fo ansigna kene kono sisan amina kuna fuli bedauma. Yeah, absolutely. They look like brothers. They look like they've known each other for many years, and you can feel that Bromos really working for them. But also it's interesting to know that Stade Malien have been great on defense, getting 3 steals that have literally helped them to get back into this one. It's a 2-point game, and you can see them building the momentum, which is very necessary when you're playing against a very fast-paced team like the ABC Fighters. It certainly is, and let's find out just a little bit more information. Keita knocks down a big 3 to give Stade Malien their first lead in this one. I know Robbie's courtside, and we just find out. Robbie, could you pick up anything from the timeout? Yeah, Coach Liz Mills, she's basically saying, don't leave 15. Don't leave 15. It's of course that man Diarra, very, very dangerous. Work on the rebounds. The rebounds are going to be really important in this game. She says focus on the rebounds, both defensively and offensively. Game now tied, and that one pulled along too. And thank you very much, Robbie. And it's fair enough. Got to focus on trying to keep Diarra out of the paint. No team has figured that out yet. No team has figured that out, just keeping him out the paint. Yeah, talking about Liu Diarra, he's already amassed 3 rebounds so far, and you just get the feeling that they'll have to do better, they'll have to box him out, and that is something that the ABC Fighters must figure out. Well, just a look there, contest on that long-range shot from Keita. They still don't know whether it's 3 or 2, but roll the 2 right now. It is ABC basketball, Chudier Bile in. Bile fires from the free throw line. It's again another long rebound. Suleiman Berthe back the other way, bundles into
Billy, and he's going to get called for the charge. Great work on the defensive end by Billy. Talking about Billy, he was massive last night against the Kwara Falcons, coming off the bench to score 24 points. That's a man who's very dangerous when he has the ball in his hands. But on the defensive side, he'll have to do a better job on Suleiman Berte. Berte picks up his second foul, so he's going to have to head to the bench. And this is interesting times for Stade Malien. He's the 23-point per game performer, their leading scorer, and he's in a little bit of foul trouble. The wonderfully talented youngster from the NBA Africa Academy, Rubens Cielou, just coming on. Chance for Cielou to pick up some minutes. The NBA elevate player Haruna. He's been quiet. Haruna steps in. Hands off to Cote. 9 seconds on the shot clock. It's Robinson. Contact call. And Keita looks on in wonderment, but referee right there to make that call. So talking about Keita, his assignment is very clear. He's been assigned to guard that man, Robinson Jr. And so far, Robinson Jr. has already picked 2 fouls. And they go into their 15th foul, so Robinson Jr. going to get a chance to go to the free throw line. It's working for Robinson Jr. He knows how to collect those, but he'll need to convert more on the free throw line just to make sure that is effective. Well, vastly experienced Robinson Jr. played for the Long Island Nets in the G League. He also signed an Exhibit 10 contract with the Cleveland Cavaliers, and he once again showcasing the diversity of his skill set, makes the second of those free throws. 9-8 to score. 2:55, 2:52 left in here. Amayo, who's in. Tiara. Pressured. Hands off to Traore. In he comes and finishes with 2. Nice layup by Traore, finding some space in that very stingy ABC defense. That's incredible from Stade Malien. Their 10 points have been scored by 5 different players. Just goes to show you that Aliou Diarra may be targeted by the ABC fighters as the man who brings trouble on offense. But there's great teamwork and that drive to the basket. Ambalma amalo dona ka foko SANFe cielou koni anyonda mbisina ABC ka kuru kononton Stade Malien ka kuru tan Stade Malien koni bigi jilaja bolombe ABC moko bulu lancer franc na obna lancer franc fli uga numéro 3 olebna lancer numéro 1 olebna lancer franc fli a follow fli go je minute fla yonu gata premier cartana amalo dona ka foko Stade ka kuru tan ABC fighter ka bo Côte d'Ivoire jamana kanka kuru kononton amalo dona ka fo ningoni nyonda ba de ekibu fla befe Jara Aliou Jara koni ballon rebond ta ga di arbitre flefie Stade Malien Amayo ballon balé de bolo 600 Stade Malien to la numéro 6 Kelvin Amayo ni mener do ka bo Côte d'Ivoire Nigeria jamana kan ballon balé de bolo arbitre koni flefie mogota don flefie mu na folo ni nyonda koni charlendo kosebe fan fla befe Stade Malien ni ABC fighter ka bo Côte d'Ivoire jamana kan alvitru kon mi ga nyogonye buga kuma nyogon fe alvitru muso mankele ani che mankele kon mi ga kuma nyogon fe waliya mun kera ko farafasi ya nyogonye ou kon meka kuma ɲɔgɔn fɛ alvitri sabanan nana faru ka ballon fiera ballon ye Stade Malien ta ye Amayo numéro 6 ballon b'ale de bolo a ye pasi kɛ k'a ladon Mali meneur ma Magan Keita Cielou bɛ terrain kɔnɔ alvitri u ye ballon Mama ye ballon sɔrɔ numéro 12 Tanjana Konate u ye ballon fili kon fora ko ballon ma do l'américain den jamana mogo do
Brian Bridgeford numéro 28 ni l'américain jamana mɔgɔ do ballon kɔni fiyɛra Stade contre la community mun duru ma yɔrɔ ka taa sɛso la o sera ballon bɛ ABC Fighter bolo u bɛ k'u kunda Stade cɛdenw ka cɛlu kan u ye ballon ta k'u cɛdɛ u y'a di Aruna ma Aruna 3 points fili a donna ka bɔ a ma don Stade kɔni ye rebond ta arbitre ye file fiyɛ faute fiyɛra ABC Fighter contre la numéro 5 ABC Fighter numéro 5 n'ale tɔgɔ Faman Kone ni meneur do Côte d'Ivoire jamanaden ABC Fighter cɛden faute fiyɛra ale de contre la ballon kɔni bɛ Stade Malien bolo sisan k'u kunda ABC Fighter ka cɛlu kan numéro 12 Mali numéro 12 Tamanja Konate ale kɔni Bamba ma ka ballon fili alu jara ye rebond ta a ye yɛlɛma cielou ye rebond ta a ye yɛlɛma ka fili ni kinibolo ye a ma don o ye rebond perdu ballon kɔni bɛ ABC Fighter bolo o ye ballon cun ka sumaya ballon b'u bolo 3 points dagolo la Mali ka serso tɛlɛn la a ye 3 points 3 pas ta ka taa a y'a fili a y'a jɛ ballon kɔni bɛ Amayo bolo Amayo y'i kunda ABC ka a ye ballon fili a y'a di Magan ma Magan ye 3 points ta ka taa serso la faute fiyɛra arbitre ye faute fiyɛ Mali numéro 2 n'ale ye Namagan Traoré faute kɛra ale la ale kɔni ye ballon ta k'i kunda serso kan ka 3 pas kɛ faute fiyɛra ale de contre la ale kɔni bɛna taa lancer franc 2 fili Stade Malien kanu na an b'aw ladɔnna k'a fɔ ko kuru ye kuru 9 ani kuru 10 Stade Malien bɛ sanfɛ ni point 1 ye kaba kɔni ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ di Aliou Jara ma ani Mamadou Keita olu kɔni sigilen don banna Namagan Traoré kɔni ye a ka lancer franc fɔlɔ fili k'o don a bɛna filanan fana fili a bɛ ka filanan fili a ye filanan fana fili k'o don Mali ka kuru 12 ABC Fighter ka kuru 9 Stade Malien kɔni seginna défense la u bɛ k'u jilaja a ballon bɛ Aruna bolo Aruna kɔni ye ballon ta k'i kunda ka segin ka u ka meneur ye ballon fili a y'a jɛ arbitre ye file fiyɛ l'américain jamana pivot numéro 28 kɔni ye bloc 2 kɛ Ivoirien ka cɛden numéro 23 n'ale ye Ahmed Kamara ye n'ale ye Mike Fofana ye a bɛ hakɛ to n'ale ye Mike Fofana ye ale de kɔni bi lancer franc na sisan numéro 23 Choudie Bile a bɛ hakɛ to Choudie Bile ni Côte d'Ivoire jamanaden do ale de bɛ ka lancer franc fili numéro 23 46 seconds left. 4 of 9. Inside it goes to Cielou. Malon kon bi Cielou blo. Cielou ye pivot a yelema a lance a yelema ga pivot move ke a kuru flado Mali kanuna. Mali ga kuru kra kuru tan nani ABC Fighter ga kuru tan. ABC Fighter kon 3 points flu ya je. We rebonta Stade Malien kon rebonta. Qui kunda ou kan a 3 points fli numéro 2 a don Namagan Konate Tamanja Konate numéro 12 allez 3 points de Mali kanuna oui Mali ka kuru kɛ kuru 12 kuru 15 ABC Fighter ka kuru 10 kuru 17 a bɛ kɛ to kuru 17 ABC Fighter ka kuru 10 an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko premier quart-temps kɔni o banna premier quart-temps banna Stade Malien bɛ sanfɛ kuru 17 ani kuru 10 an b'a ladɔnniya k'a fɔ Stade Malien kɔni bɛ sanfɛ ni kuru 7 ye nin wagati in na ABC Fighter Côte d'Ivoire jamana kan ABC Fighter Côte d'Ivoire jamana kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko kuru 17 de bɛ Mali bolo kuru 10 bɛ ABC Fighter bolo Mali
kurubaw cɛba minnu ye pɔn caman don an b'a ladɔnna k'a fɔ k'o ye Mali cɛ minnu ye pɔn caman don an b'a ladɔnna k'a fɔ ko o ye Tamanja Traoré ni kuru 3 b'ale bolo ka fara Tamanja Traoré kuru 3 b'ale bolo ka fara Mamadou Keita kuru 2 b'ale bolo Aliou Jara kuru 2 b'ale bolo Suleiman Berté kuru 2 b'ale bolo na Magan Traoré kuru 4 b'ale bolo Tamanja Konate ale 3 points kelen don sisan Mali kanu na an b'a ladɔnna k'a fɔ ko ABC Fighter kɔni fan fɛ Amadou Abdoulaye Aruna kuru 4 b'ale bolo Stéphane Konate kuru 3 b'ale bolo Don Alex Robinson Junior ni lamɛnnikɛ jamana mɔgɔ don kuru 2 b'ale bolo an b'a ladɔnna k'a fɔ kɔni ko premier quart-temps kɔni banna sisan Stade Malien de bɛ sanfɛ kuru 17 ani kuru 10 nin kɔni Stade Malien ka bɔko laban ye nin ye équipe fila in bɛɛ ka bɔko laban ye mais an b'a yira la k'a fɔ ko ABC Fighter de kɔni qualifielen don an bɛ wagati min na komi sisan Stade Malien kɔni bɛ ka kɛlɛ kɛ halisa walasa u bɛ se ka ye cɛ bɔ naaniw na ka taa kumabɔ kɛ conference playoff la Kigali mara kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko nin jɛmukan min bɛ ka d'aw ma voix de l'Amérique kɛfɛ Washington DC VOA Bambara kan nin jɛmukan in ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ VOA de l'Amérique ye Basketball Africa League partenaire officiel dɔ ye mun bɛ ka kunnafoni ninnu bɛɛ cara o ye Basketball League kunnafoniw kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Stade dege karamɔgɔ kɔni ye yɛlɛma don cɛdenw na a ye match daminɛ ni cɛden minnu ye a y'olu falen a ye cɛden wɛrɛw don a kɔnɔ an ɲɛ b'a la cielou ni Nigeria jamanaden don n'a bɛ ka jouer fɛ ni ball élevé ti cɛden don ale kɔni bɛ ka jouer an bɛ wagati min na komi sisan Cote kɔni bɛ ka chance di bɛɛ ma k'i yɛrɛ yira nin kɛnɛ in kɔnɔna na Ruben Cielou ale ye pivot ye ni Nigeria jamanaden don n'a kan ka segin ka na Amérique yan ni tournoi nin banna a kan ka segin ka na Amérique école la Université de Washington na an b'a ladɔnniya fana k'a fɔ ko Coach kɔni ye yɛlɛma don a ka bi tabiyaw la o b'a yira de k'a fɔ ko talent b'a bolo an ɲɛ bɛ coach Liz kɔni na a bɛ k'a ka cɛdenw labɛn kojugu Mali cɛden 3 minnu ye match daminɛ Mamadou Keita Aliou Jara Suleiman Berté an ɲɛ b'a la kaba kɔni bɛ ka olu bɛɛ réserver ban na walasa ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ d'u ma mais an ɲɛ b'a la fana k'a fɔ ko a ye minnu bila terrain kɔnɔ olu bɛ ka gan kɛ kojugu parce que u ɲɛ b'a la k'a fɔ ko u bɛ ka gan kɛ nin ko in na kosɛbɛ aw kana taa yɔrɔ la an bɛna jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛɛ d'aw ma kunkun n'a ɲɛɲɛ SANFe cielou ɲɔgɔndan laban nin kɔnɔ équipe fila in bɛɛ fɛ ABC Fighter ka fara Stade Malien ka bɔ Bamako. Back at Dakar Arena for the second quarter in this West African derby, Stade Malien, their lead increased to 18 points, Asher. There was a review on the three-point shot from Mamadou Keita, and the correction was made. It was ruled a 3. So 18-10 the score, in case you just came back. Yeah, absolutely. That's the importance of the video review that we have here. It's 2023. We have technology. So that has to come in at some point, and it's great that we're using it here at the BAL. Well, we have a reviewer of our own who's going to review what was happening at the timeout. Robbie Knock, I know that you were there courtside. Yeah, absolutely. Interesting to hear that Liz Mills is saying that they're doing whatever they want to do. They're playing the game, and we're allowing them to play what they want to do on the court. And that's making it really complicated for us because we're now losing points. But it is Ruben Cielou with his second connection inside, and they are doing what they want to do. If you have a look at the way that Cielou picks up his second field goal, and they continue to dominate inside. Yeah, absolutely. The Nigerian teenager is having a great game so far. He comes in the place of Diarra just to keep them busy there and do the job on the offensive side, but also on defense. Bile, 2 points. 2014 the score. Amayo. Cielou Silla matched up against him. Cielou goes right at the chest of the defense and draws the foul. He's a tough cover. Ruben Cielou likes to play with his back to the basket, and it might prove a handful for Silla, who's just come in. Yeah, Cielou is really... Amola dunia ka fɔ ko Mali kɔni Stade Malien kɔni ka kuru 20 ABC Fighter ka kuru 14 Cote kɔni ye yɛlɛma min don terrain kɔnɔna na a bɛ ka impact ba de sɔrɔ an ɲɛ b'a la Nigeria jamanaden Cielou ale kɔni bɛ k'i banba kosɛbɛ terrain kan n'ale de kɔni ni Cote ye chance d'a ma fana k'a yira k'a fɔ a fana bɛ se basketi la an ɲɛ b'a la kaba kɔni hakili sigilen don nin match in kɔnɔna na coach Liz fana hakili sigilen don ballon b'u bolo
ayi yelema na magan Traoré yelema ka filɛ a jɛ a bloquera ABC Fighter rebond ta ballon b'u bolo u y'u kunda Serso kan u y'u tili ka taa don a y'a jɛ Stade kɔni rebond ta ballon bɛ Stade bolo a ma ye ballon fili ballon bɛ fɛn bolo a ye ballon di Mener ma Mener kɔni ye ballon dribblé arbitre ye marché fiyɛ Mener contre la Stade contre la numéro 12 Tamanja Konaté ni Mener do arbitre kɔni ye marché fiyɛ ale contre la ballon bɛ na di ABC Fighter ma sisan an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ wagati min na sisan ko Stade kɔni bɛ sanfɛ kuru 20 ABC Fighter ka kuru 14 an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Stade bɛ ka kuru 20 ABC Fighter ka kuru 14 deuxième quart-temps minute 8 ɲɔni mi kan ka bɔ ballon kɔni bɛ ABC Fighter bolo o y'a lase numéro 13 ma ale kɔni ye ballon fili a y'a di Paul a y'a di fɛn ma ale taara ballon fili Serso la a y'a jɛ u ye ballon ta a y'a di Aruna ma corner la Aruna y'a 3 points fili ka 3 points tigɛ numéro 15 ale ye 3 points don Mali la Stéphane Konaté ni Côte d'Ivoire jamanaden don ale ye 3 points don Mali la u ka kuru kɛra kuru 17 ye Mali ka kuru 20 Mali fana ye ballon fili 3 points na a y'a jɛ pivot kɔni rebond ta a y'a don l'américain jamana pivot Brian Bridgeforth ni pivot don ka bɔ Amérique jamana kan ale ye kuru rebond ta k'a don ABC Fighter la kuru 22 ani kuru 17 an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko arbitre kɔni ye file fiyɛ nin wagati in na an t'a dɔn a ye file fiyɛ kun min na an bɛna jateminɛ file fiyɛra kun min na defense. There's so much going on, and you can see there's a technical foul that's been given by the referee Bernardo from Angola on Namakan Traoré. Faute technique dira ma numéro 2 ale kɔni bolo ko arbitre bɛna labɔ ko coach bɛna labɔ coach ko k'a ka to kɛnɛ kɔnɔ faute fɛra ale de contre la faute technique ale kɔni bolo ko coach bɛna labɔ terrain kɔnɔ coach ko k'a ka to yen nɔ k'a tɛ fɛ k'a labɔ k'a ka to yen a ka cɛ 5 minnu bɛ yen nɔ a dalen b'u la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko coach kɔni ye yɛlɛma don a ka cɛdenw na match daminɛ ni cɛden minnu ye a kɔni y'olu labɔ sisan k'a ka cɛden 5 wɛrɛw don n'o ye cielou Amayo numéro 12 Konaté ka fara numéro 2 Namakan Traoré olu de bɛ yen nɔ an kɔni ɲɛ bɛ olu de la kɛnɛ kɔnɔ an wagati min na komi sisan olu de bɛ ka u jilaja Stade Malien ye kabiri wagatinin tɛmɛnen kɔnɔna na arbitre kɔni bɛ ka video lajɛ u bɛna jateminɛ k'a lajɛ k'a fɔ ni mun kɛra n'a sɔrɔ faute de kɛra ou bien ni faute ma kɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko ni ɲɔgɔndan in kɔni bɛ ka taa Sénégal Dakar mara la Dakar Arena Conférence Sahara kɛnɛ kan Conférence Sahara n'o bɛ jamana 6 ɲɔgɔnna fɔ Côte d'Ivoire US Monastir, Sénégal, AS Douane du Sénégal, Kwara Falcon Basketball Club de Nigeria, Kafra Reg Rwanda Energy Group olu mɔgɔ 6 de bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔna na équipe 6 la mɔgɔ 4 de bɛ équipe 4 de bɛ qualifié ka taa conférence ka taa playoff la Kigali jamana kan club 3 kɔni o dɔnnen don ka fɔ a dɔnnen don k'a fɔ ko ABC kɔni olu kɔni seba 3 de kɛ ka match 1 perdu lancer franc kɔni faute technique kɔni dira Mali ma Côte d'Ivoire bɛ ka lancer franc fili a lancer franc 1 don u ka numéro 15 Stéphane Konaté kɔni y'o don ballon na d'u ma ko kura ye tuguni ABC Fighter ka ballon don ni u bɛna ballon na don kɛnɛ kɔnɔ Stade contre la u ka kuru ye kuru 18 Stade ka kuru ye kuru 22 an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko deuxième quart-temps de bɛ sen na minute 7 yanni u ka taa mi-temps na Namakan Traoré kɔni ale kɔni bɛ k'i jilaja défense la kosɛbɛ ani Stade cɛdenw ballon bɛ Côte d'Ivoire cɛdenw bolo Stade ka cielou sanfɛla la Aruna kɔni i yɛrɛ bɔ cɔcɔn tɔ la ka dribble kɛ
a ye ballon di Chris Opeba ma. Chris Opeba y'i yɛlɛma a ye passe lasegin o ye ballon fili a ye kuru 2 don Mali la. Côte d'Ivoire numéro 13 Mike Fofana ale ye kuru 2 don Mali la. Côte d'Ivoire ka kuru 20 Mali ka kuru 22. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ballon kɔni bɛ Stade bolo. Mali ye 3 points fili ka 3 points don numéro 2 n'a Magan Traoré 3 points fili ka 3 points don Mali la. Mali kanu na ABC Fighter la u ka kuru kɛra kuru 25 ye. Stade ka kuru Côte d'Ivoire ka kuru kɛra kuru 20 ye. Ballon kɔni bɛ Côte d'Ivoire pivot bolo ale ye ballon fili ka ballon perdu a ye ballon ta ka contre attaque di cielou ma. Cielou l'américain jamana pivot kɔni ye Brian Golfer ye ballon fili contre attaque la k'a di Mali cɛden ma. Contre attaque la o taara don Traoré n'a Magan Traoré ale taara o 2 points don ka Mali ka kuru kɛ kuru 27 ye ka ABC Fighter ka kuru kɛ kuru 20 ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko ni ABC Fighter perdila nin na Stade bɛ sebaya sɔrɔ kuru 3 ani défaite 2 ABC Fighter fana bɛ kɛ kuru 3 ani défaite 2 o bɛ sɔn ka yɛlɛma ba de don mɔgɔ minnu bɛna qualifier ka taa Kigali. Ballon kɔni b'u bolo cielou kɔni ballon b'ale bolo 3 points sanfɛla la ale kɔni ye ballon di Amayo ma k'i yɛlɛma. Amayo ballon di Mener ma numéro 12 Tamanja Konate ballon fili a tira Sɛso la ka taa Sɛso kɔ kan. Alvitri ye ballon fiyɛ ballon bɔra kɛnɛ ma. ABC Fighter ka ballon don an kɔni ɲɛ bɛ Cote Liz 1000 la. ABC Fighter coach ni muso don ale kɔni bɛ k'i bolo ɲɛsin a ka cɛdenw ma k'u diriger ka taa sira dɔ fɛ. Ballon kɔni bɛ ABC Fighter bolo Stade ka cielou da la 3 points dagolo la. Mali cɛdenw kɔni bɛ ka défense jija a ye ballon fili a donna ka bɔ Mali ye rebond ta. Ballon bɛ Mali numéro 2 bolo numéro 2 n'a Magan Traoré. Ballon bɛ Amayo bolo Amayo ye passe kɛ Kone ye ballon fili ka ballon déflecté numéro 24 Côte d'Ivoire cɛden Musa Kone kɔni y'i jilaja ka o bolo mɔgɔw ballon na ka ballon nabɔ. Ballon kɔni bɛ Stade cɛdenw bolo ABC Fighter ka jɔda la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko cielou numéro 24 ale kɔni bɔra Ruben Cielou Nigeria jamanaden don. Aliou Jara n'o ye numéro 15 ye ni pivot don ale donna cielou nɔ la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko coach kɔni ye yɛlɛma don a ka cɛdenw na dɔɔni. Ballon bɛ Amayo bolo Mener don ale ye yɛlɛma ka ballon fili k'a ci Sɛso la ka bɔ a ma don. ABC Fighter ye rebond ta k'u kunda a ye ballon di Aruna ma. Aruna kɔni y'i digi Sɛso la k'a di numéro 13 ma. Numéro 13 ye 3 points fili k'a ci a ma don. L'américain jamana cɛden kɔni Brian ye rebond ta k'a di Mali Mener ma numéro 2 n'a Magan Traoré ale ye ballon ta k'a di ballon kɔni bɛ cielou bolo Amayo bolo a ye ballon di a ye plus la faute kɛ Aliou Jara kɔni pani ballon ye ABC Fighter cɛden numéro 24 Musa Kone ale ye faute kɛ Aliou Jara la mais Aliou Jara i banba k'a tɔ dun halisa faute fiyɛra ABC contre la plus la faute Aliou Jara o ye Stade ka kuru kɛ kuru 29 ye ka ABC Fighter ka kuru kɛ kuru 20 ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko miniti 4 de bɛ yɔni mi-temps ka bɔ. Stade cɛdenw kɔni bɛ k'u banba kosɛbɛ nin kɛnɛ in kɔnɔna na walasa ka sebaya sɔrɔ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ Stade cɛdenw kɔni bɛ ka u jija ABC Fighter contre la ABC Fighter kɔni fana bɛ k'u jilaja kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ olu qualifielen don nin match in tɛ match dennin y'u bolo. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko ABC Fighter Côte d'Ivoire cɛdenw na Stéphane Konate kuru 7 b'ale bolo. Chudie Bill kuru 5 b'ale bolo ka fara Abdoulaye Amadou Aruna kan kuru 4 b'ale bolo ka fara Mike Fofana kuru 2 b'ale bolo. Don Alex Junior Robinson ale fana kuru 2 b'ale bolo. N'an taara Mali cɛdenw cɛ la Stade Malien na n'a Magan Traoré kuru 9 b'ale bolo. Aliou Jara kuru 4 b'ale bolo ka fara Ruben Cielou kuru 4 b'ale fana bolo ani John Wilken kuru 2 b'ale bolo. Suleiman Berté kuru 2 b'ale bolo. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko
amad kaba koni kaba kanta kon keleno ga Stade chedon kon keleno ga Stade de karamo kon keleno ga chedin folo nani duru munu ba kon nana akeleno ga sekana kme body aga mergeruma no Suleiman Bertebola ani Aliou Jara mais ay ka fo Aliou Jara kanga don Suleiman Berte koni situation be chugo mna sisa Amayo ni Nigeria jamana den don numéro 6 Kelvin Amayo ale kon keleno ka match koni sa kungolota anyebe Stade coach la Abdoulaye Maïga Douma ale ni kababe ka kuma ɲɔgɔn fɛ u bɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ tableau fitinin dɔ kan u bɛ ka a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye mun kan ka kɛ an b'a la dɔnna k'a fɔ Stade ka nin ka kuru ye kuru 29 ABC ka kuru ye kuru 20 ye Stade kɔni bɛ ɲɛfɛ ni kuru 9 ye miniti 2 yani mi-temps fɔlɔ ka bɔ SANFe cielou ɲɔgɔn da sabana Basketball Africa League ballon kon be Aliou Jara bolo lancer la a lancer flic a lancer don ale kuru saba don Stade ka kuru kɛra kuru 30 ye ka Côte d'Ivoire ka kuru kɛra kuru 20 ye ballon kon be Aruna bolo Aruna yi digi Serso ka taa Serso jukɔrɔ a ma se ka don a ye ballon perdu Stade kɔni ye ballon ta ballon be numéro 1 Makan Keita ale ye ballon ta k'i kunda ale ye ballon di Amayo ma ni Nigeria jamana den do a ye ballon di pivot ma Jara kɔni panga ballon fli foti kɛra ale la Alvitri ye foti fiyɛ Jara kɔni b'i jilaja k'i digi ale kɔni mana ballon sɔrɔ a b'i digi Côte d'Ivoire cɛdenw ka SANFe cielou kan k'i ɲɛsin o ma foti kɛra a la a bɛna taa lancer franc na ka lancer fili kuru 2 Aliou Jara an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko denmisɛnnin funankɛni min don ko ale kɔni y'a ka basketi bɛɛ dege Mali kɔnɔna na mun n'a wolola san 2001 Mali la ni Stade Malien cɛden don numéro 15 a lancé franc fɔlɔ fili k'o don o Stade ka kuru kɛ kuru 31 ABC Fighter ka kuru 20 an b'a ladɔnniya k'a fɔ équipe fila in kɔni bɛɛ bɛ k'u jija kɛrɛnkɛrɛnnenya la walasa ka match in gagner ballon kɔni bɛ ABC Fighter bolo Stade kɔni bɛ ka o marqué kabiri u ka kanda la ballon b'u bolo u y'u minɛ a fila ballon kɔni b'u bolo Alvitri ye foti fiyɛra Stade Malien contre la Aruna la a bɛna fɔ foti kɛra Berthe de la Aruna kɔni bɛ k'i bolo Aruna kɔni m'a faamuya foti fiyɛra mɔgɔ min contre la a bɛna fɔ Alvitri ye foti fiyɛ ABC Fighter de contre la Aruna Suleiman Berthe kɔni foti kɛra ale de la a bɛna fɔ Aruna kɔni m'a faamuya foti fiyɛra kun mun na mais foti dira foti ye Stade Malien de ta ye ballon bɛ Stade bolo Makan Keita ballon b'ale bolo numéro 1 ale ye ballon ta k'i kunda ale kuru 2 fili a donna Serso la ka bɔ a ma don ballon bɛ Aruna bolo Aruna kɔni y'i kunda u ka Serso ka kura ye tuguni a y'a di numéro 1 ma numéro 1 a di numéro 13 ma a y'a fili k'a di Aruna ma Aruna kɔni y'i ballon ten k'i kunda Serso kan a ma don numéro 1 ale ye 3 points fili k'a jɛ Aliou Jara kɔni ye rebond ta k'a di Mali ma a ma y'i kunda Serso kan ka taa a ye kuru 2 don Stade kanu na Stade ka kuru 33 ABC Fighter ka kuru 20 miniti 3 yani mi-temps ka bɔ ballon kɔni bɛ ABC Fighter bolo foti fiyɛra Alvitri ye file fiyɛ Aruna kɔni sigilen don nisɔngoya kɔnɔna na ko foti kɛra ale la Coach Liz Mills n'o ye Côte d'Ivoire coach ye ale kɔni ye temps mort ta a bɛ fɛ ka kuma a ka cɛdenw fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Stade ka kuru 33 ABC Fighter ka kuru 20 miniti 3 yani mi-temps ka bɔ nin ɲɔgɔndan laban in ABC Fighter ni Stade cɛ u bɛɛ ka bɔ ko duruna kɛnɛ kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko ABC Fighter ka victoire 3 de bɛ yen nɔ u ye sebaya sɔrɔ siɲɛ 3 ani ka match 1 de perdu Stade Malien kɔni sebaya 2 sɔrɔ ka match 2 perdu n'u ye nin match in gagné a b'u kɛ match 3 ye u bɛɛ bɛ kɛ 1 ye match 3 victoire ni match 2 défaite fan 2 bɛɛ fɛ o kɔni bi
option a Sandi Stade ma ka ye chebo nanu na kata Basketball Africa League keneka amola dona ka foko Jonjon me mo mo ES Monastir lu fam no ka boko laban keni AS Douane shini munu ni seba flabulu bulo o konina o match konna mo klinga nga seba nga don la ni Stade konni ni match gagné seba be bolu la abla ka fo mo laba mo munu na ta ni équipe na nunu na kene konna na amola dona ka foko ballon konni signa sisan bora tamor la ballon be ABC Fatel bulo Cote d'Ivoire jamana dem bulo Mali cielou 3 points dagulo la Stade cedon kono mi ka défense jija kosebe ballon kono arno e ballon ta gi kunda amasega do ay passe ke ballon gon dira Stade ma flé fera ABC Fatel contrôle la minute yakem duru mayon ballon a 16 soma o fiera o sera ka soro ballon a 16 soma akera Stade tay ballon kono me Stade bulo magan kita ale ballon di pivot ma We've also, in defense, be very, very tight in defense and just keep those guys out in the post, don't give them the time to shoot. Aliou Diarra ballon nega ballon passé pivot ma konna la. But that man, Aliou Diarra, since he's been back on the floor, has had a real ay ballon di Stade menerma meneri kunda poti kera lela amola dona ka fo Aliou Diarra ko inclino gi tija kosebe ale ko ne ballon nega fli Amadou me foti fera Foti sabade be Amadou Abdoulaye Aruna noye Côte d'Ivoire cedunga joueur meilleur joueur ni ale tega gari 3 points na kujugu Foti sababa ale bulu coach Milja le bo Aliou Bada lance franc flo fli ko je amola dona ka foko Stade koni Bambalendo ni match na kosebe kabra dam na premier quart-temps deuxième quart-temps be konnana kuru bisaba ni saba ani kuru mo Stade kanuna minute saba yon premier mi-temps abo a lancé flan fli ko don kuru bisaba nani ani kuru mo Stade kanuna ballon kon be ABC bulo Stade kon me ku marqué kabri jora kabri uga jora la ballon kon arna we ballon fli ka di benerma menere 3 points fli adona ka ba Amado we rebonta ballon kon be magan keita bulo mener allez ballon passé Amayo 3 points fli adona stresso la ka bo ay rebonta ka fli ka do ay ballon récupéré ballon be magan keita bulo numéro 23 Suleiman Berté ballon balé bulo allez ballon di Aliou yelama ka jump shot ke numéro 24 Ruben Cielou Aliou Diarra kon bora Cielou de be kene kon aller placer là oui ballon bloqué ballon kon me magan keita bulo magan ballon fli contre attaque la Amayo digi serso ga adi Cielou ma oui rebonta Suleiman Berté kon rebonta ballon be Suleiman Berté bulo Suleiman Berté kon yi jilaja ki da serso ka adi numéro 15 Aliou Diarra ale ballon fli ga don ka kuru flavre di malima na bina duguma ka wuli gi jo amola dona ka fo ko coach Cielou black ne kono ani Aliou Diarra pivot fla Stade Malien cedun kura munu dona ABC Fatel kono ballon fli gata ballon dira we ballon perdi Cielou rebonta ka di mener Amayo koni jila da digi serso ka fli ga di magama John suka smaya ale kunda serso ka atara kuru flado Mali kanuna Mali ga kuru bisaba ani shegi Côte d'Ivoire ga kuru muga minute kele an sanga muga yoni premier mi-temps bo amala dona ka foko Aliou koni da duguma Aliou Diarra numéro 15 ale koni ayira ka foko It is indeed scary moments because Abna for Ale Banana really started warming up into this fixture, but let's look at the replay there. It looks like Amna for Ale Banana Alvitri koni flefie He goes to ground because he knows that he needs attention, so medical staff ale koni mi gisegele ga bo abuka trama ga bo terrain kono So it appears to be muscular. He went down. amala dona ka foko He was hobbling a little bit the moment that he ale kono bora kene kono sisa amuga timna Aliou Diarra nale Malika chedin do yi Malika merger do yi amala dona ka foko ale rega kuru ka chani beta bi kuru kononton ka fra na magan Traoré kan kuru kononton bulu flash bulu just gets bumped.
on that rebound, and then you see him holding, looks like his groin area, and that might be a definite concern. And finally, ABC Patel kone crew flat do Malila, or crew kram one fly, Maliga crew Bisabani Shegi. Talking about Wilkins is back on the court for Stade Malien. Amala Donaga for Mitam in a ball. Wilkins. Only minute to clear. Wilkins going to drop one flick at do. Wide open again. Talked about Wilkins. Wilkins kon dona kene kono ni Francis Jamana Dendo. John Walter Wilkins ale drop one do Malika Nuna. Kamalika Kruke Kru Bina Ninkele. Cote d'Ivoire ga Kruke Kru one fla. Amala Donaga for Cielou koni 40 ferale de contrôle. Mali chede on kon Bambara no possible ni machina. In the second quarter, the drive in from the Arabians. Cielou na le kon bloqué, ale kon bolo 40 marqué mais 40 fera contrôle là. Lancer kon me Cote d'Ivoire bolo, lancer flow flica don. Defensive work in that paint. Cote d'Ivoire chede numéro 14 Ismaël Jara. Who's now on the court. Ni Cote d'Ivoire Jamana Dendo. To replace Diarra. Ale lancer fra flana flica je Cote d'Ivoire rebonta. Bolon be Cote d'Ivoire bolo. Sanga bisabani segi. Yoni mitanga bo ale digi gata de flado Malila. Yeah, there's two Diarras in this game. It's a popular name in both these countries, in Cote d'Ivoire and Mali. Ismail Diarra it is for the ABC Fighters, who gets two on the drive. Goes glass for the successful finish. And he starts the drive nicely, sees some space and just drives to the basket. Makes that easy too and keeps the ABC Fighters going in this game. He hasn't seen a lot of time, Ismail Diarra. Only 1.6 minutes so far throughout this competition, and he'll relish the chance to be on the floor. There's another contact call, ABC Fighters in the penalty. So Wilkins now with his own chance at the free throw line. You can see Coach Liz Mills, just a little bit of frustration on the bench, telling her players to think through some of the processes. Wilkins. Diarra has come back onto the bench, as you can see, just sat down, so a bit of treatment. Hopefully he's going to be fine. I doubt he'll come back on for the last few seconds, so we'll probably see him hopefully in the third quarter. Thank you very much, Robbie. Hopefully we will. He's been pivotal for Stade Malien, and Wilkins was shooting 30% from the field. He gets that one to go. 13 seconds left in this one, in the second quarter. 25-43, Robinson. Konate close out with some momentum. He hits the three, and finally some joy for the ABC Fighters as El Jefe makes a big three and a great find from Robinson in the corner. And Robinson eyes Konate. Konate lethal from the three-point line, and maybe just a little bit of hope for the ABC Fighters, who've been trailing in this one. At off time here at the Dakar Arena, as the ABC Fighters 28 points to Stade Malien's 43. Ambalmao amala ko dunia ka fo ko be ka SANFe cielou basketball Africa League
ka fo sabanan de kunnafoniw lamɛn VOA Bambara kan kabiri Washington an b'aw ladɔnniya k'a fɔ VOA ye ni basketball Africa League partenaire officiel ye n'a kuma bɛ ka d'aw ma kan 5 ɲɔgɔnna la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Stade ni Beira kɔni ABC Fighter ka bɔ Cote d'Ivoire de bɛ ɲɔgɔn na Stade ka kuru 43 ABC Fighter ka bɔ Cote d'Ivoire jamana kan olu ka kuru 28 an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Stade kɔni ye match in jaw bolo kabiri a daminɛna fo sisan ka yira k'a fɔ ko Stade cɛdenw kɔni na mɔgɔ minnu bɛ ni point b'olu bolo ka tɛmɛ bɛɛ kan o ye Aliou Jara ale ye kuru 9 b'ale bolo ka fara Namagan Traoré ka kuru 9 b'ale fana bolo ka fara Ruben Tignolo ale ye kuru 4 fara kan John Wilkins ni Faransi jamanaden don numéro 34 ale ye kuru 7 don n'an taara ABC Fighter mɔgɔw yɔrɔ la an b'a ye k'a fɔ ko Stéphane Konaté kuru 10 b'ale bolo Amadou Aruna kuru 2 b'ale bolo Don Alex Junior Robinson Junior ni lamɛnkɛ jamanaden don kuru 4 b'ale bolo Ismaël Jara kuru 4 b'ale bolo an bɛ taa North Carolina ni SANFe cielou cɛden Stade cɛden kɔrɔ dɔ ni SANFe cielou la Amérique yan nɔ n'a b'an bolo kɛnɛ kɔnɔ Bakary Sila ale bɛna dɔɔni fɔ an ye Stade bɛ ka taa ni rythme mun ye match kɔnɔna na Bakary Stade kɔni an y'a ye k'a fɔ u bɛ sanfɛ kuru 40 ani kuru 3 ani ABC ka kuru 28 Stade kanu na Bakary an y'a ye k'a fɔ Stade kɔni a y'a ka 5 d'emblée falen match daminɛ na ka banw nager o b'a yira k'a fɔ k'u ka ban ka ɲi ko joueur ɲɛnamaw b'u bolo e bolo u ye jumɛn de kɛ walasa u bɛ se k'u yɛrɛ bila nin position in na parce que an y'a ye k'a fɔ u ka match laban ni match in fila bɛɛ kɛra u ka match meilleur de ye an ye coach ka interview mɛn kɔsa in na a y'a fɔ ko u ma défense baara kɛ kosɛbɛ u ka labɛnni kɔnɔna na ko mais a bɛ ka sira sɔrɔ u bolo dɔɔni dɔɔni e bɛ mun fɔ o yɔrɔ la sisan Stade bɛ ka taa ni sira mun ye sisan allo Bakary Sila i tulo b'an na allo allo Bakary tulo b'an na allo Bakary tulo b'an na non ne tulo t'a la allo Bakary tulo bɛ n na wa n ko Stade kɔni Stade ka cɛdenw ye seba sɔrɔ an bɛ wagati min na sisan kuru 43 ani kuru 28 mi-temps daminɛ mi-temps bɔra sisan bon basket an ye k'a fɔ mi-temps kelen dɔrɔn tɛ carton kelen dɔrɔn tɛ carton fila tɛ carton fila de bɛ yen nɔ n'u seginna sisan Stade cɛdenw kɔni kelen don k'u banba e bolo u bɛ ka jumɛn de kɛ k'a bɛ ka ɲɛ u bolo u ka match laban fila ninnu na an y'a ye k'a fɔ u kelen don k'u jilaja kosɛbɛ e bɛ se ka mun de fɔ an ye u kan ka jumɛn de kɛ walasa u bɛ se ka continuer nin fɛ comme n'a fait cogo min na chaque yanni ma se ka daminɛ 2 points an ka point fort 3 points an ka point fort ye ni équipe in na 3 points filaw bɛ dɛ mais a comme n'a fɔ an garisɛgɛ man d'a la kosɛbɛ donc 2 points u bɛ ka attaque cette la cogo min na a comme n'a fɔ premier quart-temps bantɔla la donc faute caman kun bɛ yen donc ni faute kɛra la dɔrɔn i lancer franc fili i y'o wagati ye u tun tɛ ka foyi kɛ attaque kɔ donc o y'an ka point fort ye rebond attaque ni match min gagne inchallah u ka numéro 10 ABC ka numéro 10 Aruna ne na kuma o ko y'a sɔrɔ senior dɔ il a joué ici donc beaucoup expérience caman b'a la quoi mais o ti koba ye ni ne bɛ kaba dɔn ne de donc ni kelen tɛ marché dɔrɔn an bɛ se min na nin de y'an ka identité rebond 2 points et puis encore mɔgɔw attaque i ka faute sɔrɔ i ka lancer franc fili o diyara n ye kojugu Bakary an ɲɛ b'a la k'a fɔ kaba yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko a ka denmisɛnninw ma se ka ɲɔgɔn faamuya k'u ma se ka wagati sɔrɔ walasa ka baara kɛ défense kan k'u ye baara kɛ offense de kan kojugu a y'o fɔ a ka interview dɔw kɔnɔna na u ka kɛlen ka sebaaya sɔrɔ Rwanda Energy Group contre la Bakary u kɔni ye match in daminɛ ni yoboyabali ye u ye match dɔw perdi bon an ɲɛ b'a la k'a fɔ équipe minnu bɛ ka gan kɛ kojugu nin tournoi in na Stade ye olu de gosi bon match daminɛ na bi an y'a ye k'a fɔ ko a y'a ka cɛden minnu match daminɛ ni cɛden minnu ye a y'olu caman falen Sulemani Berté ka fara Aliou Jara kan ani Mamadou Keita a y'olu 3 bɛɛ labɔ ka Ruben Tignolo ladon ka Tamanja Konaté ladon ka Kelvin Amayo fara o kan ani Namagan Traoré ani k'olu bɛɛ ladon pour que u bɛ se ka jɔnkɛ ka Brian lamɛnnikɛ jamana Brian Bradford a y'o fana ladon pour que u bɛ se ka olu remplacer ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ d'u ma o b'a yira de k'a fɔ ko Stade Malien ban ka ɲi Bakary Stade Malien banw ye o wagati premier quart-temps ja ABC Fighter bolo k'a ladon an b'a ladonna k'a fɔ ni ABC Fighter ye victoire 3 de kɛ ka défaite 1 dɔrɔn kɛ Stade bɛ ka jouer la nin contre in na nin cogo in na nin wagati in na e bolo jumɛn de ɲɛn'u bolo u kan ka jumɛn de kɛ ka fara
u bolo jɛya ka fara kan parce que an y'a ye k'a fɔ a gɛlɛyalen d'u bolo ni équipe mana mɔgɔ fɛn minɛ spécialement Aruna ye mɔgɔ min expérience b'a la ale de b'u ka bi caman don 3 points ye fɛnw na mais u ye faute 3 de d'ale ma mi-temps kɔnɔna la i y'a fɔ cogo min na Bakari parce que u ye commencé ka attaque kɛ u bɛ faute d'u ma faute 3 de bi Aruna yɛrɛ bolo an bɛ wagati min na comme sisan e bolo u kan ka continuer ka jumɛn kɛ ani jumɛn de bɛ ka ɲɛ u bolo nin match in kɔnɔna na. match daminɛ ni tun y'an ka Bertin Jara lajɛ donc Jara tun ye faute fila sɔrɔ match daminɛ kuma a ma mɛn kosɛbɛ u tun bɛ k'o séances kelenw de kɛ ne tun bɛ ka mun fɔ a ye k'an k'o kɛ ni faute fila min bolo u b'a essayer k'olu ta ka bɔ match kɔnɔ pewu donc entraîneur y'a kunkolo kɛ ka baara kɛ a y'u bɛɛ labɔ ka kura ka kuraw don i m'a ye an ka jeu falen o yɔrɔ la donc o wagati jeu falen o wagati la donc Aruna sisan faute joli b'a bolo 2 ou bien 3 donc sisan an bɛ fɛn fɛn kɛ a ye Aruna attaquer n ye 3 4 di Aruna ma o yɔrɔ nata bannen match ko la. Ouais, faute 3 de b'a bolo an bɛ wagati min na comme sisan an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Mali kɔni a bɛ sanfɛ Stade Malien bɛ kuru 43 Côte d'Ivoire ABC Fighter ka kuru 28 mi-temps kɔni bɛ sen na Bakari i yɛrɛ b'a dɔn basket kɔni fɛn dɔ ye mi-temps 2 kɔni o tɛ foyi ye mi-temps 2 wɛrɛ bɛ yen nɔ an y'a ye k'a fɔ Aliou Jara ale kɔni bɔra kɛnɛ kɔnɔ wagati dɔ la ni a bɛna fɔ a banana u y'a labɔ kɛnɛ kɔnɔ ka ciɲɛlu ladon bon an b'a ladɔnniya k'a fɔ fana ko basketi fana y'o de ye banali b'a la Sila Bakari banani b'a la banani bɛ se ka kɛ koba ye mun bɛ se ka joueur ka basketi jɔ ka wagatinin kɛ bon an ɲɛ b'a la quand même ale kɔni bɔra kɛnɛ kɔnɔ nka cɛdenw b'u bolo halisa Bakari John Walter Wilkins de donna ale nɔ la Faransi jamanaden numéro 34 a donna a nɔ la dɔrɔn a ye 3 points tigɛ ka yira k'a fɔ ale fana bɛ yen nɔ Brian Bradford ni Americain jamana don ani Ruben Cielou olu 3 bɛɛ bɛ nin position kelen de jouer Aliou Jara bɛ position mun jouer terrain kɔnɔna na match in kɔni a ma ban a tɔ tora carton 2 ye carton de séparation ani carton de la vérité Mali kɔni bɛ niveau min na sisan Mali bɛ kuru 10 ni kɔ ɲɔgɔnna bila ani ni équipe ni ɲɔgɔn cɛ Bakari i kana taa yɔrɔ la an bɛna kunnafoni cɛncɛn kungun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ di aw ma voix de l'Amérique la Bambara jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin aw ma Basketball Africa League kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ basket in fana a ja ye fɛn wɛrɛw de Bakari an ɲɛ b'a la k'a fɔ terrain kɔni ma fa kosɛbɛ sponsorw kan ka jumɛn de kɛ walasa dans le futur terrain bɛ se ka fa parce que l'Amérique jamana basket sanfɛ cilu ɲɛmɔgɔbaw ye nin fɛn daminɛ u bɛ fɛ ka na ni hakilinaw de ye NBA bɛ gérer cogo min na walasa ka nin fɛn kɛ u bɛ fɛ ka na n'o hakilina ninnu de ye nka ni mɔgɔw tɛna salle kɔnɔna la ka salle videlen don i b'a dɔn wari tɛ sɔrɔ o la o Bakari sponsorw kan ka jumɛn de kɛ o yɔrɔ la walasa fɛn bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan walasa jama bɛ se ka bɔ kosɛbɛ ka na kɛnɛ in kɔnɔna la ka na match in lajɛ an ɲɛ b'a la u bɛ ka ball élevé mɔgɔ camanba de yira jumɛn de kan ka kɛ hakilina la. Comme n'a fɔ nin daminɛ nin y'a san 3 ye nin y'a saison 3nan ye donc mɔgɔ caman t'a dɔn donc surtout nin daminɛna nin ka ɲi africain minnu kɔfɛ minnu fana bɛ Afrique pour que nin bɛ se ka bɛɛ nimisa wasa quoi comme a daminɛna ma mɛn kosɛbɛ donc stratégie wɛrɛw de ka bɔ customer comment dire client ka ko la ticket bɛ feere cogo min ani ticket bɛ san cogo min ani ni ticket da bɛ se ka nɔgɔya dɔɔnin fana o bɛɛ b'a to mɔgɔw bɛ n'ale donc a bɛ dépend comment dire ticket feerelaw ni ticket comment dire ticket minnu bɛ stratégie bɔ ka ticket fɛngɛ quoi n t'a dɔn n'i y'a faamuya o bɛɛ b'a la quoi. Effectivement i ka o kuma ye tiɲɛ ye n'i y'a jateminɛ n'i ye sanfɛ cɛliw ta Amérique yan nɔ dɔrɔn u bɛ fɛnw caman publicité camanw de kɛ sponsor b'u bolo mɔgɔ wɛrɛw b'u bolo minnu bɛ dɛmɛ kɛ minnu bɛ joueurs utiliser ka vidéo kɛ ka d'u ma walasa mɔgɔw bɛ se k'u lakodɔn je pense que olu bɛɛ bɛ se ka billet san ka billet di jamanaden mɔgɔw ma bon an y'a faamuya fana k'a fɔ ko Sahara conférence in Dakar Arena ani dugu kɔnɔna ka jan dɔɔni mɔgɔw kan ka yɛlɛma dɔ de kɛ walasa mɔgɔw bɛ se ka u yɛrɛ sɔrɔ ka taa stade la ka taa bɛn match ma ka match fɛn ka sanfɛ cilu fana don ba la ka yakubaya i b'a fɔ sɛnɛntolantan yakubalen de cogo min na football Bakari an ɲɛ b'a la fana an bɛ ka jaw lajɛ sisan ball elevate ye denmisɛnninw ye denmisɛnnin minnu n'u kun bɛ basket kɛ u ka NBA academy bɛ kɛ Sénégal jamana kan n'u bɛ denmisɛnnin kɛrɛnkɛrɛnnenw de ta ka bɔ an ɲɛ b'a la yanni tournoi in daminɛ la Amadou Gallo Fall y'u caman tila équipe ni ɲɔgɔn cɛ an ɲɛ b'a la u ye reportage dɔ k'u kan u bɛ ka u ka talent bɔ
olu de be jateminɛ kojugu NBA calibre fɛ ani l'Amérique jamana sanfɛ cilu mɔgɔw fɛ an ɲɛ b'a la a dɔ bɛ Mali la ciɲelu ale kan ka na Amérique yan nɔ ni nin tournoi in banna kana jouer Université Washington fɛ ani Chomche n'ale bɛ jouer Cameroun jamana fɛ n'a ɲɔgɔnna caman dɔ fana bɛ jouer AS Douane fɛ ni Sudan jamana don ni 2 mètres et quelques do a fana ka jan kosɛbɛ talent b'a la an y'a bloc shot block caman de kɛ nin joueur ninnu futur bɛ ninnu de la e bolo u kan ka jumɛn sigi sen kan walasa ka ninnu ka exposeli cari nin tournoi in kɔnɔna na an m'a fɔ ko mɔgɔ minnu si ka ca olu man ka yala dɛ mais u kan ka jumɛn kɛ walasa ka denmisɛnninw fana ka nin denmisɛnnin sugu ninnu fana cari nin sanfɛcilu ɲɔgɔndan in kɔnɔna na walasa k'u exposer dunuya mɔgɔ ye. Nin nasuku kɛlɛ filɛ sisan nin ye exposition dɔ ye mais an ka kɛ a bɛ dépend recruteur de la quoi donc peut-être règle dɔ kan ka kɛ denmisɛnninw i kan ka i komi yɛrɛ y'a fɔ cogo min mɔgɔkɔrɔbaw kan ka k'a la parce que ni mɔgɔkɔrɔbaw ma kan ka k'a la expérience sɔrɔ donc ni bɛ expérience sɔrɔ f'i ka se mɔgɔkɔrɔbaw contrôle la i ka expérience sɔrɔ donc mɔgɔkɔrɔba recruter kan ka dan hakɛ dɔ la donc denmisɛnninw caman denmisɛnninw ka pourcentage recrutement kan ka caya ka tɛmɛ mɔgɔkɔrɔbaw caman na quoi n'i ye ne ɲininka ne b'a fɔ ten quoi mais a dépend équipe fana na équipe bɛ taa mɔgɔ qualité min recruter donc n'i ka équipe la n'i taara ka taa denmisɛnninw recruter ka na n'u ye n'u sera mɔgɔkɔrɔbaw contrôle la expérience bɛɛ tɛ donc i b'a mélanger mais i bɛ denmisɛnninw ka pourcentage caya ka tɛmɛ Mali dɔrɔn tɛ dɛ Afrique yɛrɛ bɛɛ don donc équipe bɛɛ la donc i b'a mélanger i bɛ denmisɛnninw ka pourcentage recrutement kɛ ka tɛmɛ mɔgɔkɔrɔbaw ta kan donc ne fɛ n'o kɛra peut-être chance bɛ sɔrɔ denmisɛnnin caman bolo ka jouer nin na o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye o tournoi ninnu Bakari an ye k'a fɔ an bɛ diɲɛ kɔnɔ u tournoi daminɛ kabiri 7e année 8e année ninnu kabiri 5e année ninnu na an y'a k'a fɔ olu basket daminɛ à bas âge bon pour que Mali fana ka se farafinna yɛrɛ ka se o niveau la fo u ka conférence de caya au niveau la école bɛɛ ka basket terrain sɔrɔ hali n'a bɛ kɛ basket kɛnɛma terrain pour que denmisɛnninw ka basket daminɛ à bas âge o fana bɛ chance di talent ma dɔɔni parce que an y'a faamuya k'a fɔ Afrique la ni africain yɛrɛ lajɛ Bakari taille de bɛ africain na kojugu u ye basket daminɛ très tardivement o de b'a caman ta gɛlɛya mais o tɛ Sudan jamana ye dɛ parce que Sudan jamanaw pivot bɛɛ mineurs de i yɛrɛ ɲɛ b'a la Sudan pivot bɛɛ bɛ se ka dribble kɛ u bɛ se ka 3 points fili donc an b'a ladɔnniya k'a fɔ fana Bakari nin conférence Sahara in kɔni kɛnɛ kɔnɔna na ABC Fighter Rwanda Energy Group ka bɔ Rwanda jamana kan ABC Fighter ye Côte d'Ivoire cɛdenw ye AS Douane olu ka fara olu kan o mana bɔ yen nɔ Stade Malien ka fara US Monastir kan olu de ye nin sanfɛcilu in kɔni sa conférence Sahara cɛdenw ye minnu bɛ ka ɲɔgɔndan kɛ mɔgɔ 4 de bɛna bɔ olu la ka taa fara ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ Kigali mara la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o ɲɔgɔndan in kɔni kɔnɔna la mɔgɔ 4 de bɛna bɔ olu la Bakari minnu bɛna taa jamana u ka nin conférence Sahara représenter yen nɔ conférence Nil fana bɛ yen nɔ conférence Nil mana se o cɛdenw fana b'a dama o cɛdenw ye Tiger Cape Town Tiger mana bɔ yen nɔ an bɛ taa Cape Town Tiger mana bɔ yen an bɛ taa Al Ahly Sportive Club n'o ye Egypte jamana ye Club Ferrovio de Beira ka bɔ Cameroun Seydou Legacy Athletic Club Slack ka bɔ Guinée Club Athletic Petrolier de Luanda ka bɔ Angola Sidi Oiler ka bɔ Uganda olu équipe 6 de bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔna na conférence Nil la Bakari an b'a dɔn k'a fɔ olu mɔgɔ 4 mana qualifier olu la olu ni nin conférence mɔgɔ 4 de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Kigali playoff la walasa ka nin sanfɛcilu ɲɔgɔndan sabanan in sebaya ɲini n'o bɛ taa kɛ Kigali mara la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o kunnafoni n'a kungun n'a ɲɛɲɛ bɛna d'aw ma VOA fɛ ni VOA yɛrɛ n'o ye nin jɛmukan in partenaire officiel dɔ ye Bakari u kɔni bɛ ka u labɛn ka na mi-temps filanan kɔnɔna la an bɛna an labɛn ka Stade Malien ni ABC Fighter ka nin ɲɔgɔndan mi-temps filanan in kɔni lajɛ k'a lajɛ cɛ min bɛna bɔ nin sebaya kɔnɔna na an kɔni ɲɛ b'a la Stade cɛdenw kɔni kɛlen don k'u banban u bɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ coach Liz fana bɛ ka kuma a ka cɛdenw fɛ deuxième mi-temps bɛna daminɛ Bakari an bɛ segin ka n'i ma ni jɛmukan banna an bɛna kunnafoni kunkun n'a ɲɛɲɛ di malidenw ma bamanankan na ni bamanankan bɛ fɔ diɲɛ fan o fan nin ɲɔgɔndan in bɛ ka kɛ cogo min na Stade ka sebaya ko ani ABC ka sebaya ko mɔgɔ minnu bɛna qualifier chance bɛ mɔgɔ minnu bolo ka taa Kigali an bɛ n'o kunnafoni d'aw ma an b'a ladɔnniya ka fɔ
abengana amena kuna full dauma 20 great minutes of Basketball Africa League action. It is Stade Malien basketball out of the timeout, or out of the halftime break, and Diarra, Berthe, Amayo, Keita, and Cielou start out for Coach Kabakante. Obekpa, the ball is touched by Diarra. They get it back on the steal. Mamadou Keita shoots and hits from the baseline. Nice way to start up. Mamadou Keita, always perfect from the three-point line. He just gives himself great energy, good positioning, good eyes with vision on that basket. And he did not leave Konate with so many options on defense there as he drowns that three, which will be very helpful for Stade Malien. Only his second field goal. The first one was, of course, in the first half, and it was a three as well. Aruna Konate, who leads the way offensively for the Fighters. He misses that shot. It's picked up and cleaned up by Calvin Amayo. Amayo drops off to Keita. Keita, Diarra skies, and it just tickles off the twine. Comes off the rim. Fofana is left wide open. Comes off the rim as he can't find his touch from the three-point line. It just got some information. I'm looking at Chris Obekpa. He's in trouble. He's not moving very well. He's not jumping. He's really got a problem. When I addressed that and had a little chat with him just in the second quarter, he was basically saying sort of, yeah, I'm in quite a lot of pain. And there it is. There's the change. Well, he's been trying to fight through that ankle injury, and now just being given a break. And I'm not sure if we'll see him again. Thank you very much, Robbie. And on Diarra. In comes Julie Bille. They need an offensive spark. They need to find someone who can help give them just a little bit more on the offensive end, the Fighters. Yeah, talking about that, Bille was able to do that yesterday against the Kwara Falcons. Can he do it again tonight? He's on the floor. He's been given the assignment. Let's see if he can deliver. Cielou, great block on Haruna. Very great defensive sequence for Stade Malien as they control the possession. Ball thrown up. Berthe can't quite get it. There was a timely touch by Fofana to get that just out of the hands of the ever-lurking Berthe in the air. We're looking at Bille. We're talking about his offensive side, but on defense, he has his work cut out against that man, Aliou Diarra. And looking at the replay, Aliou Diarra gets the rebound, but Bille's arm sort of gets tangled in there, and it's a foul called on Bille. I think they call it climbing ivy. I've never quite heard that term utilized in that way, Robbie. I've never used it before, Q. Well, Stade Malien and Suleiman Berthe. Berthe fires three. Nothing but net on that one. Just a little bit of separation by Konate, and Suleiman Berthe laces in from the three-point line. Berthe introducing himself there from the three-point line. 5 points for him. It's a rare occurrence that we've seen him with such a low score going into the third quarter, but looks like he's building momentum with that one. Keita through the contact, floats up and over, and coming straight out of the halftime, it's Stade Malien who have all of the offensive prowess as they build on their lead. 28-51 the score. It's a timeout, 7:51 left here.
call out of the timeout and early timeout for Coach Lismer. Ambala donna ka fo ko tamar meno malika kuru bidru nkile ABC fighter ka kuru mugan shegi ballon kon be mal stade ballon soro ballon bu bulo Mamadou Keita ale ballon ta gi digi serso ka le tarafli we rebonta we foti kera le la ballon kon be arna bulo arna digi gata arna i joga 3 points fli à 3 points je ABC fighter kon rebonta ballon bu bulo ça toujours ay ballon di arna marna e ballon fli à 2 points fli la match fli ay ballon passé alvitri foti fier Mamadou Keita Malien numéro 10, faut-il faire aller contre là. Malien numéro 10, faut-il faire aller contre là. Mamadou Keita, faut-il faire aller contre là. Allez, faut-il que numéro 15. Côte d'Ivoire, Tchadien, Stéphane Konaté là. ABC Pater kon megi Bamba Kosebere wala saka sigingana amolo dona ka fo minute ulunvla de beyon 3e carton nga ban ballon flaga do ma bo cielou aller rebonta ball élevé Tchadien ballon be amayo bulo Stade Tchadien ale koni ay ballon passé Aliou Diarra Aliou Bara 2 points fli a dona sa la ka bo Amadou ballon kon be ABC Fighter bulo 600 Aruna 3 points fliga je Amadou ABC Fighter rebonta kura tuguni Aruna ballon di numéro 15 ma numéro 15 attaque fli Amadou numéro 15 Aliou Diarra a bloqué Alvitri ko a dona ko ballon ko mega ta SANFe ka dona Aliou Diarra koni shot block ke Alvitri ko ballon ko mega jigi serso kono ka dona Aliou Diarra ko kama son kama dun ko block du oye ABC Fighter ka kuru bisaba Stade Malien ka kuru bidru ani kelen Stade Malien kon bi ABC Fighter SANFe ni kuru mugan kelen ni Stade Malien kon kelen no ka ABC Fighter dominer ballon be ABC Fighter bulu Obugu Kunda Stade ka Jonjon kan cielou kan ay ballon fli numéro 23 ballon ta Aliou Diarra ballon récupéré ballon be Suleiman Berté bulu Suleiman Berté digi Suleiman Berté a di Mamadou Diarra Mamadou Keita Aliou Diarra koni ballon soro serso juro ka bi panga do foti kera lela Côte d'Ivoire Tchadien numéro 13 na le toko ko Mike Fofana le de foti ke Aliou Diarra la Aliou Diarra kon mita lancer franc fli 600 mogati na comme 600 lancer franc fla le kon mita lancer franc fla fli Stade Malien kanuna follow fli a tira serso dala Amadou abena flana fana fli groupe kononton kon ba le blo ani rebon woro anyaba la coach Kabakante koni Magan Keita la do kene kono ay glance franc flana fli ko do Stade ka kuru bidru ani fla ABC Fighter Côte d'Ivoire ga kuru bisaba 3e carton minute durion 3e carton nga ban amala dona ga fo ballon on be Côte d'Ivoire bulu ABC Fighter be gu digi ga ta Stade serso la Aruna tara serso jugoro ka flina anumambulo serso ko do na ga dun go kuru kera kuru bisban fly Côte d'Ivoire ka kuru bisban fly ABC Fighter ka kuru bidruni fly ballon be Aliou Diarra bulu Aliou Diarra koni yelema ga dun kata ballon fly serso la foti kera lela plus la faute kera lela kuru fla dunga foti farao kan abnata lancer franc clean fliga farao kan uga kuru kera kuru binani kuru bidruni nani kuru bidruni nani ani kuru bisaba ani fla ABC Fighter ga Tchadien ngoni foti saba soro Choudie Bill numéro 23 ale kuru foti saba ba ale bolo 600 Aliou ye a lancer fana do ka Stade ka kuru ke kuru bidrun druye ka ABC Fighter ka kuru ke kuru bisaba fly
Konate ko ye ballon ta gi digi foti kera la tatola serso la foti fiera Mamadou Keita de contrôle la numéro 10 Mamadou Keita foti kera aller le contrôle aller le foti ke foti fiera aller le contrôle la Hopefully it's not you, Robbie. We have our eyes on you. Mali Tchadien ko mi ku fara ɲɔgɔn kan lancer franc dagolo la ballon be numéro 15 bolo ale 3 points flot fili Côte d'Ivoire kanuna adona numéro 15 Stéphane Konaté ni meneur do Côte d'Ivoire jamanaden ABC Fatal kanuna ale lancer franc flot fili ko don ale lancer franc flana fili ko don oyuga kuru ke kuru bisaba ni nani Stade ka kuru biduru an duru ballon be Mamadou Vie Keita bolo ballon be Suleiman Berté bolo ale digi ale jo ay ballon di cielou ma cielou ala segi Makan Keita ma Makan Keita ballon ta 3 points fli adona ka bo foti fiera cielou Aliou Badara ko Aliou Jara contre la kale pivot poussé à kola Aliou Jara ko ni yaga foti sabana soro ale foti sabana soro I'm going to have to bow out of this one. Asha, you have any idea? Well, he'll ask the question. Ballon kon be ABC Fighter Blue. Aliou Jara foti sabana soro numéro 15. Fofana 3 points flica je. Mamadou Keita rebond taga di Makan Keita ma ballon be Suleiman Berté Blue. Jara e ballon fli a je cielou rebond ta ballon be ABC Fighter Blue Lukunda. Stade ga Sersoka ballon du numéro 1 ma numéro 1 3 points fli adona ka bo Amado. Oui, rebonta Aliou Jara rebonta ga di Suleiman Berté ma Suleiman Berté ko intimena lumière la ale ko ne 3 points fli à 3 points do Mali kanuna Suleiman Berté 3 points do ka fara Mali taka Mali ka kuru biduru shegi ABC Fater ka kuru bisaba ni nani ABC Fater ko ne de flower fli aya je ballon be Stade Malien bolo kala kon geralendo ABC Fighter bolo kosebe ni kenanga amala dona ka foko Stade ko ni keleno ka gela se ni ABC Fighter equipe ma mu e victoire sabake tournoi kono ka match kelen perdi ballon kon be Stade Malien bolo Aliou ye ballon soro pivot la o marché fier Aliou contrôle la Aliou te cielou Ruben Cielou ni pivot yo numéro 24 na wolola samba fla ni saba Nigeria jamanaden ale koni marché kera ale contrôle la anyeba la Cote koni Aliou labo kene kono Aliou Jara kada ka foti sababa ale bolo Aliou Jara na le keno Maliga chebo baye na ka point chaman do bi kosebe ballon kon me Mali bolo Stade ballon mene vie kunda Sersoka ka kuru fla do Mali kanuna Mali ka kuru bi woro ABC ka kuru bi saba ani nani minute saba yon 3e carton nga ban ballon kon be Côte d'Ivoire Tchadien bolo aida Sersoka ka je Mali kon rebond ta cielou ballon be Suleiman Berté bolo Berté 3 points fli à Sersou gauche ka bo ABC Fatal kon rebond ta ki kunda Sersoka ballon bouboulou ay kunda Sersoka à la bo ay 3 points di chema numéro 15 allez 3 points flic à 3 points d'eau Malila Stéphane Konaté Côte d'Ivoire jamanaden allez 3 points d'eau Malila Côte d'Ivoire ga kuru bisabani wolonvla Malika kuru bi woro Stéphane Konaté yo 3 points d'eau Mali fana 3 points je ballon be ABC bolo tuguni ballon be ABC meneur bolo numéro 1 ay ballon bla ta di Konaté ma Konaté yelema ka ta fli Mali rebonta Wester Sola Suleiman Berté ballon ba le bolo ale koni ibamba ka ballon ba SANFe ka di Makan Keita ma ma fautif kon fiera Mali Tchadien contre la John Walter Wilkins kale koni ekram ndako ekram manye fautif fiera le contre la Francis jamanaden John Walter Wilkins
ballon ye ABC Fighter taille amola donna ka fɔ ko Stade ka kuru 60 ABC Fighter ka kuru 37 minute fila yoni troisième quart-temps ka ban Kaba Kante koni ta morta sisan ka kuma ka cɛdenw fɛ an bɛɛ b'a dɔn ka fɔ nin quart-temps ye quart-temps min ye nin quart-temps de séparation de ye nin ye quart-temps de la séparation de ye ka se quart-temps de la vérité ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko aw bɛ ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen lamɛn voix de l'Amérique kan VOA Bambara ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ani VOA kunnafonidiso bɛɛ la Basketball Africa League jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ka lase aw ma conférence Sahara n'a bɛ ka ci Dakar Sénégal mara la Stade Malien ni ABC Fighter Côte d'Ivoire de bɛ ka jouer sisan match 5nan la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko match 3 ni ABC Fighter y'o gagné ka match 1 perdu Stade Malien ye match 2 perdu ka match 2 gagné n'u yɛrɛ sɔrɔ u ka match laban na contre l'équipe rwandaise équipe mun kɔni se b'a sɔrɔ match 3 fɔlɔ bɛ gagné Stade Malien kɔni y'a yira k'a fɔ ko u bɛ ka u banban yɛrɛ de équipe mun ka ɲi ni équipe bɛɛ ye k'olu ci bi ta kɔni u bɛ ballon kɔni seginna sisan u bɛ kɛnɛ kɔnɔna na u ni ABC Fighter ka 37 Stade Malien ka kuru 60 minute fila yɔni troisième quart-temps ka ban an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko ballon bɛ ABC Fighter bolo u bɛ k'u kunda Stade Malien ka sɛrɛ kan ballon kɔni bɛ u bolo Sulemani Berté ballon ta k'i kunda a ye rebond ta u y'a perdu ballon bɛ ABC Fighter bolo ABC Fighter y'i kunda u ka sɛrɛ so a ye ballon passé u taara kuru 2 don Mali la Stade Malien kɔni bɛ ka i bolo segin dɔɔni an ɲɛ b'a la ABC Fighter cɛdenw kɔni bɛ k'u banba kosɛbɛ défense la kojugu ani offense la coach Liz Mills kɔni bɛ k'a ka cɛdenw dusukun min kosɛbɛ ballon bɛ Walter bolo u ye marché fiyɛ Mali cɛden contre la John Walter Wilkins arbitre ye marché fiyɛ ale contre la kaba kɔni bɛ k'a fɔ a ka cɛdenw k'u hakili sigi Stade ka kuru 60 ABC Fighter ka kuru 49 ballon bɛ ABC Fighter bolo u ka meneur numéro 5 Faman Kone ballon bɛ numéro 2 bolo Ulrich Kra Foti kɔni fiyɛr'u contre la ballon bɛ Stade Malien bolo Côte d'Ivoire numéro 24 Moussa Kone ni pivot do foti fiyɛra ale de contre la kaba kɔni ye yɛlɛma don a ka match la a ye Sulemani Berté labɔ ka Mamadou Keita ladon ballon bɛ Makan Keita bolo meneur l'américain jamana pivot kɔni bɛ kɛnɛ kɔnɔ numéro 28 Amayo kɔni ye ballon di pivot ma Walker ye 3 points fili a donna sɛso la ka bɔ Vieux ye rebond ta foti fiyɛra Vieux la ABC Fighter cɛden ye foti kɛ Vieux Keita la Mamadou Keita la numéro 10 numéro 14 Ismaël Diarra ale de foti kɛ ABC Fighter cɛden ka bɔ Côte d'Ivoire ballon kɔni bɛ Mali bolo Makan Keita i jira i tan sɛriso la ka ballon filɛ passe kɛ a ma dun ABC kɔni ye ballon minɛ kura ye tuguni Diarra y'i kunda sɛriso kan a y'a fili a y'a jɛ nka ABC Fighter cɛden dɔ tun bɛ yen u y'i bolo kɛ k'a tɔ ladon u ka kuru kɛ kuru 39 ye Stade ka kuru 60 ballon kɔni bɛ Walker bolo Walker ye 3 points fili ka 3 points tigɛ John Walter Wilkins ye 3 points don Mali kanu na ka Mali ka kuru kɛ kuru 63 ye ka ABC ka kuru kɛ 41 ye ballon kɔni bɛ ABC Fighter bolo Côte d'Ivoire seconde 20 ɲɔgɔn na yɔni troisième quart-temps ka ban Mali pivot Amérique pivot ye ballon bloqué Amayo kɔni ye ballon ta k'i kunda Amayo ye kuru 2 don Mali kanu na Brian ye 3 points bloqué 2 fila bloqué k'a di Amayo ma Amayo ye kuru 2 don Mali kanu na Mali ka kuru 60 ani 5 Stade ka kuru 60 ani 5 ABC Fighter ka kuru 41
Stade Malien is emphasized by that. John Walter Walkin ni Francis jamana deno numéro 74 ale 3 points do Mali kanuna hits the 3. an kɔni bɛ ka sɛnsɛn ka taa katan laban na n'o ye katan de la vérité. Troisième carton kɔni banna katan sabanan bɛ ka na sisan. Mali kɔni banbalen don kosɛbɛ, Stade Malien banbalen don kosɛbɛ. Amala donna ka fɔ ko jamukan kɔni bɛ sen na Basketball Africa League Stade kɔni ABC Fighter de bɛ ka jouer, o bɛ ka taa carton laban na wagati min na comme sisan Stade ka kuru 65 ABC Fighter ka kuru 41 match kɔni a sera carton ma tiɲɛ kɛnɛ se kɛnɛ do seko ni dɔnko kɛnɛ a sera o ma carton de la vérité carton 4e carton n'o daminɛna sisan ballon kɔni bɛ ABC Fighter ye kuru 2 do Stade Malien contre la ko kuru kɛ kuru 43 ye Stade ka kuru 65 miniti 9 ni match in ka ban amala donna ka fɔ Stade kɔni ni match in seba sɔrɔ kabra daminɛna kuru hakɛ mun b'u bolo équipe fila in bɛɛ kɔni bɛ k'u banba kosɛbɛ walasa ka se sɔrɔ amala donna ka fɔ ko l'américain jamana cɛden Brian Bridgeford ale block kɛ ka ballon di contre attaque la Amayo ma Amayo tara kuru 2 do o de kɛra u ka match point laban ye Mali ye mun don Stade Malien ye mun don ABC Fighter contre la amala donna ka fɔ ballon kɔni bɛ Stade Malien bolo Amayo 3 points fli a donna sɛrɛsu la ka bɔ Amado ABC Fighter ye rebond ta ballon b'u bolo Mali Stade ye ballon récupéré ballon bɛ Amayo bolo Amayo kɔni ye ballon ta k'i kunda ballon lasi ballon bɛ numéro 1 bolo Makan Keita ye ballon ta k'i digi sɛrɛsu kan a y'a fili Amadou Fotifiera Alvitri ye Fotifier John Walter Wilkins a bɛna fɔ Fotifier ale de contre la ale bolitɔ cira ABC Fighter cɛden dɔ la ka foti kɛ an ɲɛ bɛ Coslis Mise kɔni na a bɛ k'a ka cɛdenw coacher a bɛ k'a f'u ye k'u k'u hakili sigi ABC Fighter Alvitru kɔni ye ballon jɔ u bɛna taa jaw lajɛ k'a lajɛ mun kɛra jaw kɔnɔna na k'a lajɛ n'a sɔrɔ foti mun kɛra n'u bɛna mun fiyɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a kɛtɔla ka ballon ɲini a bolo ye joueur ɲɛda sɔrɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko foti de kɛra a bɛ sɔn ka kɛ faute technique ye ou bien faute intentionnelle Stade cɛden John Walter Wilkin numéro 34 ni Francis jamanaden don ale contre la fan fila bɛɛ kɔni n'u ka cɛdenw bɛ ka kuma kɛrɛfɛ an ɲɛ bɛ Stade la Kaba Kante ani Soul ni Abdoulaye Maïga Juma Stade Malien coachiw n'u bɛ kɛnɛ kɔnɔna la yen nɔ an ɲɛ bɛ Stade cɛdenw kɔni bɛ ka dusukun kumaw fɔ ɲɔgɔn ye l'américain den jamana ba Brian Bridgestone bɛ ka ɲɛf'u ye
ani vie u bɛ Mamadou Keita u bɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ ani Makan Keita ani Amayo n'o Nigeria jamanaden olu kɔni jɔlen don ɲɔgɔn kɛrɛfɛ u bɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko kuru la bi Stade cɛden minnu kɔni ye match daminɛ bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Sulemani Berté ani Aliou Jara olu bɛɛ bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin wagati in na Stade kɔni talen n'a ka cɛdenw ye cɛden minnu fana bɛ se ka Mali bɔ gɛlɛya kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko arbitre kɔni ye faute fiyɛ u ye faute intentionnelle fiyɛ Mali cɛden contre la a bɛna fɔ lancer franc bɛna di Côte d'Ivoire jamanadenw ma numéro 34 faute fiyɛra ale de contre la John Walter Wilkins faute intentionnelle Côte d'Ivoire kɔni bɛna lancer franc fɔlɔ fili u ye fɔlɔ don u ye fɔlɔ fili fɔlɔ donna u ye filanan fili filanan ma dun u ka kuru 44 Mali ka kuru 65 an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko kuru miniti 9 de bɛ yɔni ni jɛmukan in kuru ka se cɛncɛn ma ballon kɔni bɛ Côte d'Ivoire ABC bolo Stade Malien ka jɔda la u ye ballon ta k'u digi sɛriso kan u y'a fili u y'a jɛ Stade Malien ye rebond ta Mamadou Keita ye rebond ta ballon b'ale bolo ale ye ballon di Makan Keita ma Makan Keita kɔni ye ballon dribblé k'i kunda ba ye ballon perdu ale ye ballon perdu ballon bɛ ABC Fighter bolo arbitre ye faute fiyɛ Mamadou Keita faute fiyɛra ale de contre la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko numéro 14 Ismaël Jara Côte d'Ivoire jamanaden ballon ta k'i digi ka taa Mali ka sɛriso la faute kɛra ale la Mamadou Keita fɛ ale kɔni bɛna lancer franc fili numéro 14 Ismaël Jara Côte d'Ivoire jamanaden a bɛna lancer franc fili a lancer franc fɔlɔ fili o donna binani duuru ABC Stade Malien kuru 65 kuru 20 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ an ɲɛ b'a la Aruna bɛ ka don u y'u ka numéro 23 labɔ lancer franc filanan filila a ye filanan fana don kuru 66 Stade ka kuru 60 kuru 46 ani Stade ka kuru 65 ballon kɔni bɛ Stade bolo sisan Amayo ballon b'ale bolo Nigeria jamanaden ale ye ballon di fɛn ma Wilkins ye ballon fili de fila don a ye kuru 2 don Mali kanu na John Walter Wilkins ye kuru 2 don Mali kanu na kuru 67 Stade ka kuru 67 ABC ka kuru 60 kuru 46 arbitre kɔni ye ballon fiyɛ a ye marché de fiyɛ Côte d'Ivoire jamanadenw contre la an ɲɛ bɛ Stade cɛdenw kɔni bɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ u kan ka mun kɛ attaque la sisan arbitre ko a binna marché fiyɛra contre la ale kɔni kɔsimise ale la bɔ numéro 14 n'ale tɔgɔ ko Ismaël Jara ballon kɔni bɛ Stade Malien bolo sisan miniti 8 yɔni kurun ka se cɛncɛn ma ABC Fighter kɔni y'u ka cɛden na don Aruna ballon bɛ Stade Malien bolo kɛnɛ kɔnɔ Amayo ballon b'ale bolo a ye ballon di Aliou Jara ma Aliou Jara ye ballon minɛ kala don Aliou Jara kɔni seginna match kɔnɔ Aliou Jara numéro 15 ballon dira ale ma ale ye kuru 2 don Mali kanu na ballon kɔni bɛ ABC Fighter bolo Aruna ye ballon ta k'i kunda a ye ballon di Aruna ma Aruna ye 3 points fili a ye 3 points don Aruna kɔni seginna match kɔnɔ ale kɔni ye 3 points don ABC Fighter kanu na kuru 30 kuru 49 ani kuru 69 Stade Malien bɛ sanfɛ ballon kɔni bɛ Stade Malien bolo sisan Sulemani Berté ale ye ballon passé Makan ma Makan ye ballon di
American Day pivot ma John Mali ballon fligi la maka kuru flado Mali kanuna Brian Bridgeforth l'Americain jamana mogodo numéro 28 e kuru flado Mali kanuna kuru bulo blani kele ani kuru bina ni kononton Stade Malien kanuna ballon kon be ABC bulo Alvitri fortifié Stade Malien kan contrôle la Aliou Jara Aliou Jarate, Brian Bridgeforth, l'Américain Jamana Mogodo, faut-il faire aller contre la ballon qu'on be ABC Fater Boulot Côte d'Ivoire, Bamana Boulot, ou va mener Kunda Selso Kaka ballon fli, Katika SANFe, oui, rebonta Gaje, Malik Chedon, on est rebonta Amayo, Kelvin Amayo, ballon balé boulot, allez, passer Janke. Aliou Jarama soro Alvitri ballon fier ABC Fater Chedon qu'on est allé demain ka wuli ka bord guma abinin kofe kabako ko kabako nbe ka faga Chedon ni kanani ke koni jara ko jugu ballon kon be ABC Fater bulu. But if you look at the body language of Coach Cote, it's always like that. You know, he's into it completely. Brian Bridgeforth, final buzzer and he's got the win. No coach should be happy. Amala Donaga Foko, ABC Fater Konmega, Bamba Kosabe, minute Woro, Yoni Machininga Ban. This might be a big factor. Chinyelu Duna Kenekono, Ruben Chinyelu, Alekon Duna, Brian Bridgeforth Nola, Kenekonala. Has to go to the bench. Yeah, absolutely. With the Stade Malien side, Kochi Kunaga Foko Alekanga, Bo Machikuna Nugatina, ABC are shooting 63%. Na Adiminu Koro Kerala. Good enough. Ballon kon be ABC Fater boulot, ABC Fater ballon na segi, 3 points fli. Amadou, Mali connaît rebonta, Dieu Keita. Ballon be Bender boulot, Suleiman Berté connaît ballon ta Gikunda. Allez ballon di Aliou Jarama, Aliou Jara fla kuru flado Malik. Amayo, Kelvin Amayo, allez kuru flado ka fra Malik taka, kuru bulo blani saba, ani kuru bina ni kononto Malik kanuna. Amala Duna ka foko ballon kon be ABC Fater bolo Aruna bolonta ballon be Aruna bolo Aruna kon be Bamba allez ballon kuru flafli Amadou foti fera Arumala for Stade Malien is something that the ABC fighters will continue to work. This is a foti fier ko foti kera Aruna la Aruna na ta kuru flafli sersola make some inroads into the lead. They'll continue to try and find ways to get those calls from the referees. Yeah, absolutely. It's a great game reading there. Mamadou Keita koni foti nani de soro Alvitri kon mega kuma le fe kerela krefe played for S alera kon bula ma foti ke ma Alvitri mega kuma le fe krefe made it to the playoffs in Kigali. Is desperate to Alvitri get back koni na Magan Traoré dimna dale nola numéro 2 Mamadou Keita nola na Magan Traoré numéro 2 Mali numéro 2 dimna dun ale nola ABC Fater mélanger Frando kwa kuruke kuru bidru ni clé from 3-point line driving Chinyelu kontara ballon fliga do aje aduna ga bo Aliou kone aje ballon bu bolo Stade Malien kone ballon ta contact. Konate. Potifera. Konate numéro 15. Stéphane Konate, Côte d'Ivoire Jamanade, allez Fotike. Ballon et Malitaï. Stade Malien Konta, ballon et. Just trying to do everything and anything to help his side win, but Amala donna ka foko match inkoni. A 3 minutes duré yon kurunga se chenchema. Ballon be Stade bolo. Suleiman Berté, ballon balé bolo. Allez Ikunda Sersoka. Kata kuru flado Stade Malien kanuna Stade Malien nga kuru kera kuru biolo blan duru ABC Fater ka kuru biduru ninkele Amala dona ka fo ni match koni Aruna ballon balé bolo 3 points la les 3 points fli aduna Amadou we rebonta namaga Traoré ballon balé bolo kida allez ballon di Suleiman Berté ballon ina magama namaga 3 points fli atira ka do Amadou Côte d'Ivoire rebonta ballon bu bolo
ballon kon be Côte d'Ivoire bolo Côte d'Ivoire e ballon fli Aruna de fla fli ka kuru fla don That's a rhythm jump shot. It's his area. Stade Malien ga kuru biuro fla ni duru minute nani yonu match ga ban ballon kon be Stade Malien bolo arbitre est fautifié Stade Malien contrôle Cielou Ruben Cielou allez qu'on est fautif que fautif faire aller le contrôle là Aruna timeout called on the floor 53-75 Tamor demandera et que vous faites encore mi wagati na malo dona ka fo ko Stade ka kuru biolon vlani duru ABC fater ka kuru biduru ni saba amalla ko dona ka fo ko fan fla bela ABC fater ka chede mu ye ku chamando bi o Stéphane Konaté ku tanulon bla bale bulu ka fara Amadou Abdoulaye Aruna ka ku tan saba bale bulu nantara Stade Malien ka chede un chala ambaye ka fo Aliou Jara ku tan duru bale bulu mu na e rebond ulon vla faroka Kasroga Suleiman Berté pour Tamba les boulots John Wilkins pour Tan Flaba les boulots Namagan Traoré pour nous prendre les boulots Tamanja Konaté pour Sababa les boulots Ruben Cielou pour Nanba les boulots Brian Grillford pour Nanba les boulots Amola Donaka for Mamadou Keita pour Tamba les Fonaboulots Stade Tchède on connaît ou Bamba Kosebe ni match na kabari match damna na u décider len do ka foku na ni victoire insta minute nani yon kurunga se changema anya be Stade Tchède na o be ka sekin kene kono Aliou Jara amala ko dona ka fale ko ne demsani muy ale ko ni demsani be nyebe mo muna Stade Malien Tchède on chala mu shibe sam mo kilina ni avenir babala ko jugu ni kene ko na la amala ko dona ka Suleiman Berté ale fana mali denye munya ka formation basketif fem beke mali kono ka fara Mamadou Keita ka fara Namagan Traoré Oumar Bagayogo Soumela Sissouma ani Nigeria jamanaden Kelvin Amayo n'ale fana bɛ ka kɛ cɛbaw ye Mali cɛdenw na minnu bɛ ka gange kosɛbɛ Stade Malien kanu na quietly compiled 13 points. Amala dona ka fo minute nani ani sanga binani konton ni be yoni kurunga se chenchema ABC ka ku biduru ni saba Haruna and Konate Stade Malien ka ku biolon vlan duru that we expect to see from this ABC fighters side fighting and giving Haruna lance franc fli ko don ku biduru nani lance franc fli ko don ku biduru nduru Stade ka ku biolon vla ani duru bolon kono be Stade bulu amayo bolon bale bulu ale bi ki kunda ay bolon fli Jara e Aliou Jara danki ke ka kuru flado Mali kanuna Jara kono bolon mene SANFe ka smati ke ka kuru fla fra Mali ta ka kuru biolon bla literally given him an opportunity ABC Fatar ka kuru biduru ani duru good eyes. He tried to do it earlier, it didn't work out, and now it worked out. I'm sure Coach Amala dona ka fo bolon kono bi ABC Fatar bulu Stade ka cielou dagolo la ay ballon fli meilleur ma 3 points fli 3 points mado Mali rebonta ballon be Aliou Cielou rebonta ka ballon di Suleiman Berté ma fautifera. Coach Kaba said is there any chance you could produce some of those poster dunks no seriously it was really you know play the game that we've been playing since the very start keep that aggressive play right through the offensive game and in the defensive game. Let's pass the ball, let's keep cool, and let's get those shots in, and let's stay ahead and keep control. Beautiful play, and they've kept control. Nonetheless, have had answers every time there were questions, and that answer right here is numéro 15 Stéphane Konaté, la Franck Flanafli, au Fanadon, Waku Krakuru, Bidru Nulonvla et Stadiga Kulonvla, Nulonvla, Bidru Nulonvla, Nulonvla, Stade Malien Kanuna, Bolon Stade Malien Boulot, et Bolon Duma, Cielou, Bolon Soro, Pibola, Kadanki, Dank spectaculaire, Blatona, Smatché Serso, la Kuru Flafra Malika.
just a lot of space, and he makes no mistake. Cielou, the Nigerian Cielou teenager. Malika ni dans spectaculaire. NBA Africa Academy teammates. NBA Africa Academy ball elevated chedendo. Ballon kon be Amayo ballon 3 pas takata ballon flika je. Cote d'Ivoire rebonta. Ballon kon be numéro 15 boulot. Stéphane Konaté. Mali koni ballon ta rebona. Amayo koni da sersoga katanga coup flado Mali kanuna. O Stade ka coup ke coup bishegi. This time he and uses clean body to protect the Rubin ball. and Rubin Vla ni kononto. 2 points just to maintain ABC ka Rubin Drun Vla. Stade ka Rubin shegi and clean. Ballon be Stade ABC bolo. ABC connaît ballon ta qui fait. Arbitre marché fier Aruna contrôle. That I think captures his afternoon and his evening. Abdoulaye Aruna numéro 10 marché fier à le contrôle. to do all the work, but that man Cielou, incredible performance. Cielou connaît ballon smaché Player smaché of the NBA bareke Africa Academy. Stade kanuna 500. Ni Ni terrain bebe ka mani munye ni the court 7.8 rebounds. amala dona ka fale ball elevated chedeni NBA Africa NBA Academy ka bo junior NBA Academy ka bo Sénégal ni aller sans soroka na jouer club ou fait Salon Azira Bera fait Comes Diarra is again right there inside the paint to pick up. ballon connaît Malita et Foti Kera Aliou Jarala ballon dirale ma serso jukoro ale kan lancer flafli from his brother birthday saying it should be upset. amala dona ka foko Unsportsmanlike foul, but ballon kon dira Aliou ma ale connaît ballon sur Foti Kera ale la blocking the arm of Diarra. Okay, we talked about ballon connaît Stade Malien ta lancer frana Diarra and Haruna in that paint. Aliou Jara Not in Aliou na terms of lancer size, franc but in fli terms of the positioning that they play. Diarra knows his way around that paint, and you can see that now Haruna with 4 fouls. That's danger for the Ivorian lancer franc champions fli ko as do Diarra converts on the free throw line. Stade Malien ga pour It's bil important chegi ani because fla in the state of ABC this ga pour game, bidru ni wulon fla the difference, the point ay difference flana je matters. Cielou connaît rebonta Gets the ka bucket, coup flap do nga fra Stade and ga one big time play by Ruben Cielou. You can Ruben see what Cielou that connaît means for kuru him. flower do. Cielou has been working so much na on kono defense kontane no and kozo now na finally kulela getting rewarded on the amala do na offensive ka side foko ale with kono that kontana akile ga rebonta ga do and Stade Malien chedi incredible Ruben Cielou na le kulela celebrating that one, and it will definitely make the highlight reel on Instagram. amala do na ka fale ga lancer franc fli 11 Stade rebounds Malien kanuna for the Stade Stade Malien ga team pour today. bishegi Cielou. ani nani Cielou kono lancer franc je rebon kono be Cote d'Ivoire bolo ABC Pater kono ko beke wala sa se ga sigi match kono 3 points fli From Uri Crack. Amado Another rebound for Cielou. Cielou rebonta Cielou kono be bolla ka ta serso la ay ballon di Cielou ya je ABC Pater ballon bora kenema And hold it, quick pass. Well, you gotta give it to the Malian champions. Just Mali chedi on kono be ka sigi ballon e Cote d'Ivoire jamana tay tonight against the ABC Mali ga Fighters. pour bi shegi Both ani teams nani playing at the Cote d'Ivoire ga BAL for pour the very bidru first ani time. wolonvla But the amalla ka experience dona that ka they've fo built minute up sabade from be no yoni their earlier kuru 4 ga se games, chenchema just building up to this game is just impressive. ballon be ABC Pater bulu Cote d'Ivoire jamana Stade Malien have grown in leaps and bounds. e ballon passé kon mi ku Bamba Mali ga serso jukoro This will have an impact on seedings for sure. And what that will mean computationally will all be we ballon fli we a je we rebonta amayo kono e ballon ta ga di players. Aliou Jara ballon bale bulu ay ballon di Suleiman Bertema Shot from amayo ballon fli rebounded by 3 points na ga je Six now. ballon kono be Cote d'Ivoire bulu Goes behind the back. Cote d'Ivoire kono be ka ballon fin fin o ka mene de plan fli ka 2 points do numéro 1 Alex Robinson Junior e coup fla fli ka do ABC Pater kanuna o ABC Pater ka coup ke coup bis duruni konton e Shows you how ka hard Stade Malien ka coup ke coup bis shegi an nani my birthday tries to chase down the loose ball. It is actually good defense there from Ulrich Krah, who's trying to Stade Malien c'est bien on Suleiman Berté Suleiman Berté gets the ball, and it is possession for the ABC Fighters. Suleiman Berté 2 minutes to play.
koko foti kɛra ale la an wagati min na arbitre kɔni ye foti fiyɛ ballon kɔni ye ko ballon bɔra ballon kɔni ye ABC fighter ta ye Côte d'Ivoire ballon b'u ka meneur bolo ale ye ballon fili k'a di numéro 2 ma numéro 2 ye 3 points fili ka 3 points do numéro 2 Ulrich Kra ale ye 3 points do ABC fighter kanu na ABC fighter ka groupe 62 ballon kɔni bɛ a ma ye bolo a ma ye ballon di Sulemani Berté Sulemani ye ballon na segin numéro 2 Namagan Traoré Stade Malien ballon perdu kura ye tuguni ballon bɛ Aruna bolo Aruna y'i digi ka taa sɛlɛso la ka ballon fili a y'a jɛ cielou ye rebond ta ka rebond di a ye ballon di Jara ma Amalo ye Aliou fili Jara ye ballon fili ka don ka smachi kɛ Mali kanu na Jara kɔni smachi kɛ Mali kanu na Ama y'a fili Jara y'a minɛ ka smachi don Mali kanu na Ama la donna k'a fɔ Jara kɔni ale kɔni bɛ ka danki kɛ bi kosɛbɛ Mali kanu na Mali kɔni bɛ kuru 86 la ABC fighter Côte d'Ivoire ka kuru 62 Ama la ko donna k'a fɔ ko Stade kɔni ye nin match in daminɛ gagné fo ka taa se laban na nin match in kɔni a tɔ tora miniti 1 ani sanga 39 kuru bɛna se cɛncɛn ma a ma lakodɔnniya k'a fɔ ko nin ye match laban de ye fan fila bɛɛ fɛ Mali cɛdenw kɔni kɔntannen don u nisɔndiyalen don kosɛbɛ u bɛ ka segin ka na temps mort kɔfɛ ballon ye Côte d'Ivoire ta ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Stade kɔni bɛ ɲɛfɛ ni kuru 24 ɲɔgɔnna ye n'u kɛlen don k'o kɛ équipe min bɛ équipe bɛɛ ɲɛ Mali Kaba Kante n'a ka cɛdenw kɔni ye se b'a jira ni ABC fighter jɛkulu nin na nin kɛnɛ in kɔnɔna na an b'a lakodɔnniya k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛna bɔ sisan yɛlɛma bɛna don o la nin match in kɔfɛ Stade kɔni nin bɛ sɔn ka kɛ u ka qualifieli match ye ka d'a kan mɔgɔ min ni match 3 b'ale bolo u 3 points fili ABC ye 3 points fili ka don Stade la ABC fighter kɔni fɛ a ma ban fɔlɔ match in kɔni bɛ ka taa niveau min na sisan a bɛ n'a fɔ bolivrage bɛna kɛ équipe ni ɲɔgɔn cɛ parce que équipe caman de bɛna match 3 ani défaite 2 kɛ Stade Malien kɔni a bɛ n'a fɔ olu kɔni bɛna sebaaya sɔrɔ an b'a lakodɔnniya k'a fɔ miniti 1 Kaba kɔni ye temps mort ta Kaba bɛ fɛ k'a ka cɛdenw cun k'u sumaya ni k'a fɔ k'u hakili sigi ka d'a kan bolivrage bɛ sɔn ka ye match in na équipe minnu bɛna sebaaya sɔrɔ an b'a dɔnniya k'a fɔ équipe 3 de bɛ yen nɔ Rwanda Energy Group n'olu ye victoire 3 kɛ ka défaite 2 kɛ n'u ka match laban o bɛna kɛ an b'a lakodɔnniya k'a fɔ olu ye victoire 3 kɛ ka défaite dɔw kɛ ABC fighter olu fana ye victoire 3 kɛ ka match 1 dɔrɔn de perdu Rwanda Energy Group olu ye victoire 3 kɛ ka match 2 perdu ni Stade ni match sɔrɔ a bɛ Stade fana ka victoire kɛ 3 ye ani match 2 perdu u ni Rwanda Energy Group ni Abidjan ani AS Douane bɛɛ bɛna kɛ position 1 na AS Douane kɔni bɛna i jilaja sisan walasa olu k'u ka match 3nan kɛ comme ça a bɛ kɛ équipe 4 ou 5 ɲɔgɔnna mun bɛɛ bɛ match 3 victoire ni défaite 2 n'u bɛn'u jilaja ka bɔ poule kɔnɔna na an b'a lakodɔnniya k'a fɔ Monastir kɔni an wagati min na match victoire 1 b'ale bolo n'olu fana y'u ka match perdu a bɛ gɛlɛya Mali kɔni Stade kɔni ye kuru 2 wɛrɛ don ka fara u ta kan kuru 88 ani kuru 65 Stade Malien bɛ sanfɛ an b'a lakodɔnniya k'a fɔ équipe min bɛ équipe bɛɛ sanfɛ conférence Sahara la siɲɛ 2 Stade Malien b'olu gosi ni kuru 20 ye Rwanda Energy Group n'u y'olu gosi kuru 20 ko ye
let's score more points. No, Let's you try me and benye raise the fe bar follow. because No, ya points dan ni are victoire gonna sabaye. be so vital, just as you Kafra mentioned. ABC fighter ka no There's lu still fana 160 gosi ni left kuru on the mo clock, koy. and they want more. They want to win by 30, he said. No lu koniye. If they're able to do that, Fana it will kumbe certainly chebola put them in a chebo great munu be position. SANFe ni conference sara in konna la. 3-2, that O ba ira record ka fo Stade Malien koni ka they chede will un ka in kosebe. end up with in this Ballon kon be Sahara Stade Malien bulo Conference. This is sisa. the revenge win Amayo. for them after going We ballon down to the atme. semi-finals of the Road to Ballon kon be Basketball Stade Malien Africa. This is bulo. a bigger win for them because it's in the Basketball Africa League in the Sahara Foti fiera Conference. ABC contre la. 107 left. There's still Stade Malien ga ballon. just little narratives that we need to Suleiman pay Bartebe ka fa ka chede onye. Yeah, Ku absolutely. wakli sigi. It is interesting. Suleiman Tienebe ka fa ka night chede here in onye the ku wakli Sahara sigi. Conference. Ballon kon be Suleiman Berté bulo bisa attaque la. Ale ballon di covered well. Aliou Jarama poste la. Numéro 14 Ismaël Jara Côte d'Ivoire jamana den Tedin ale ballon la bo kene ma ballon kon be Mali bulo 600. Ismail Diarra taps away. Oui, ballon sur le contre-attaque là. Cielou kon tara ballon bloqué. ABC Fater Tedin numéro 14 Ismaël Jara ale dangi je. Outstanding for Malien. You talk about Cielou, but Cielou ballon bloqué Serso la. careless there. Ball from elevate Diarra. NBA Junior Academy Tedin do. Ale kon tara ballon ñini cebulo. At this point. Block là. He did try and get the dunk. That was well timed by Cielou. Cielou kon kumé no kale contesté. Ballon be Amayo bolo. Ballon be Jara bolo. Cielou ballon fli anuma bolo ka je. Haruna bumps into referee Stephanie Barkley. Aruna kon wumna bien bolo ko joueur do ale mene alvitri kundu. Well, both of them are fit. Abna fo ballon est Stade taille. Stephanie Barkley is very fit. And she has a Abna fo smile ballon on est her Stade face taille there. Serso jukoro. At the replay. I think Haruna was thinking, I shouldn't be in trouble. I already have 4 points on the foul. Ballon est Stade Malien taille ballon be Cielou bolo. Definitely on his mind. Short jumper. Rebound again. Another one. Cielou rebonta ballon kumbe. They want to take as much time off the clock. Ballon be Amayo bolo Amayo 3 points fli. Amayo. Adona ka bo. Diarra, Ismail. Alvitri est fortifié. 27.5 seconds. Alvitri est fortifié. And I think the 20-point threshold really Aliou Jara contre la. for the ABC fighters. Yeah, Numéro absolutely. 15. Looking at the replay there, both sets of players still fighting for Tedin everything nous kon go kuluma fotike. available. It's 4 personal fouls for that man, Aliou Diarra, but he'll Aliou be Jara very kon ye pleased futna with ni his soro. performance on the other Ale side. bora amalla ko dona ka foko 20 Aliou Jara. points in the game. Incredible. Ale de ka ku ka chani betaille bien ku mugando 20 points. This team. Karibon kononton farouka. Malien, of course, came into this one with Malik Kanuna. a new record. Amalla ko dona ka foko costly. They will improve. Costly Milje. That we know for sure. Ta morta. Wala sa ka kuma ka Tedin fe. Calculations are, we will have to wait and see. Stade Malien because Tedin kon bi ku it's sagana still fi bola bana. another game Aklina come a tigale. little bit later. And here is the performance of that man, Aliou Diarra. 20 Aliou points Jara of koni 7 kuru mugane soro match laban temenina ani ni match frana ay 20 points do a match fla bela. Kuru mugane ba bolo match fla He's temene been fe temena fantastic, study he's been consistent, he's kon been the kanuna man to go to amalla ko for dona ka fo Stade Malien. ko study And chede this mundu is ay really gange impressive kosabe for a player that is featuring here at the BAL for the very first time. chede mu na ka chede ya ira na ka se ira kene konna na mali kanuna One rebound shot of a double-double on a night that could be very historic amalla ko for the dona ka Malian fo ko It will be ale ko ne chede ye historic for him. Historic na for shibi na the so Malian na shibi ni champions. sam mugane kelendo But the most important part of the equation is win ni first. sam mugane kelendo Yeah, that's right. They need to win, get themselves into the bracket that has 3 na na ke victories. sam mugane fly december ko na taina Figure out who finishes where in this Sahara Conference. ale ko ni gange kosabe Stade Malien kanuna ko ci ko ma so ngale labo minute second mugan wulunvla yoni match ga ban Sorry about it. There's a little bit of a honking second horn mugan behind wulunvla me. yoni match ga ban That comes from South Africa, doesn't it, Q? It does. It's yeah, they really understand that it's a win, but they're not qualified 100% yet. Cielou Touched in again from Cielou the man, dangura Aliou Diarra. jara yo dangura ke mali kanuna 1968 crowd. Ballon in kon the be corner. Hits another 3. ABC Fatere 3 points flic à 3 points ke Where has he been keeping these 3-pointers, Ulrich Krah? wa kuruga kuru wulunvla ni kele 71-90.
Stade Malien a kuru 90 seconde saba no match ka ban. Doesn't get the finish. Match kon bana. Stade Malien se ba soro. Winners in this one. Stade Malien ko ni match nga ni kuru bisaba ye. The first quarter until the fourth. Amalla ko dona ka fo Stade Malien ga kuru 90. And that's probably the icing on the cake, the exclamation mark. Aliou Jara ko ne danke. Na bloko a danke je muloka. And he looks fatigued. He's left everything on the floor. Amalla ko dona ka fo ko Stade ko ne kuru 90 ne soro. African derby. Absolutely. ABC fighter ga kuru biolon vla ni kele. Amazing, he's been consistent. Amalla ko dona ka fo ko ni nyonda imbana ni Stade ka sebai. Amalla ko dona ka fo ko ni sebai dira Stade Malien ma. Stade Malien ko ni Cote d'Ivoire chede mu ka nyogo mene ka nyogo fo Stade chede ko no kontane no sonja baye. Amalla ko dona ka fo eku mise ku bela tuna en kona na flabe Stade Malien a flabe chini mu anu ko nyoko na yi Cielou nale 3 teams now Ben Cielou nale ball elevate chede amalla ko dona ka fo ko Aliou Jara ko ni ale ko ni point chaman do kuru muga. And that's for sure. It gives the Match flying bella. Bolo. Absolutely looking at Aliou Diarra. Ale kuru mugan flado bi ka fara akakan. Kaire bontanyo ngana na fo mako doublé. Nantara ABC fighter fanfare amalla ko dona ka fo ko Aruna kurtan duro te ko fo nyoy mo blé. Stéphane Konaté ale kurtan konton do. Vous avez fait quelle performance incroyable. Ulrich. Kiraye kurtan fla farouka. Franchement le mot d'ordre c'était orgueil. On a dit stop à cette équipe. Au Niger, en Côte d'Ivoire. Favori pour aller à Kigali. Vous allez à Kigali parce que vous passez devant la BC, 2 équipes que vous avez battues, vous êtes à Kigali. Eh ben franchement, c'est vraiment un moment d'honneur parce que it's a moment of magic. All of Mali will be celebrating this win. It's incredible. On a beaucoup parlé de Souleymane Berté, d'Aliou Diarra, mais aujourd'hui c'était le collectif. Tout le monde a contribué. C'est une performance collective aujourd'hui. Oui, voilà. Yeah, it's exactly that. It's a collective performance. Tout le monde a mis son grain de sel. Et à la fin, on a eu le résultat qu'on méritait. We deserve this victory tonight. Well, fantastic words there from John Wilkins. He had 12 points on 80% shooting, 2 of 3 from the three-point line. They were great from beyond the arc. The performance was fantastic. Overall, you could just hear John Walker how will much emotion France Jamana Dendo numéro 34 aller de Bora kuma sisan aga match laban ale kurugoro soro ani match na kurtan flado ka fra Stade Malien ka seba di Stade Malien ma ni équipe ba en contrôle la amalla ko dona ka fo ko Mali ko ni match Stade Malien ni match ba ku bi konton ani ku bi olon ni klenye Stade Malien kanuna amalla ko dona ka fo ama ban folo amena kuna fuli dauma ABC fighter na le ku me benye fe ni victoire sabaye en défaite kelen ka US Monastir faluka ka Rwanda faruka Mali ni AS Douane kon me fla victoire fla ni défaite fla ni bolo virage mo nyogonte Stade Malien kon yi mogombe nyemo ala gauche mogombe nyemo ala gauche ka frani ka amena kuma dauma Bakary Silana le bambulo kene konana Stade kon ni match ngayen kuru bi kononton ani kuru bi wolon vla ni kelen Bakary Stade koni u yɛrɛ bila position bɛ se ka yɛrɛ k'a fɔ k'u qualifiera ka taa mais an t'a dɔn fɔlɔ a bɛna kɛ cogo min na parce que bɛɛ bɛ victoire fila ani victoire saba ani victoire fila équipe ninnu bɛɛ bɛna kɛ o cogo la Abidjan ni Rwanda Energy Group olu bɛɛ bɛna kɛ o position kelen na ni US Monastir fana ka match perdu sini US Monastir fana bɛna bila o position kelen na Bakary e bɛ se ka mun de fɔ Bakary u ye jumɛn de kɛ u ye jumɛn de yira jamanadenw na ani diɲɛ mɔgɔ la ko Stade bɛ cogo di e yɛrɛ mun ye Stade joueur kɔrɔ ye. Ni matching kɔnɔna ne b'a dɔn k'a fɔ yan identité de jira Stade bɛ jouer cogo min na u y'o de jira ni match fila passé na parce que match fɔlɔ la ani match min dar'o ka commencer ka gagner o la o match fila la n b'a fɔ o tɛ se k'an identité jira dɛ mais min b'u jɛ dɔɔni o kun ye nin ye. Ka jouer comment dire défense ko la ni ka fɛngɛw gɛlɛya mɔgɔw bolo mais an bɛɛ to bɛɛ k'i ka jouer dɛ mais sisan mɔgɔ
an yɛrɛ de b'an ka jeu kɛ jeu min ka d'an ye mɔgɔ si tɛ se k'a bali quoi mais an tɛ se ka mɔgɔ si ta bali mais sisan an bɛ tɔw ta bali an bɛ jouer cogo min na jeu min ka d'an yɛrɛ ye donc mɔgɔw bɛ basket gagner cogo de la tu dois être à l'aise n'i bɛ jouer i kan ka jouer l'aise la pression man ka k'i kan donc an de bɛ pression kɛ mɔgɔw kan mɔgɔ si tɛ ka pression k'an kan sisan donc match facilité quoi. o diyara n ye Bakari an ɲɛ b'a la k'a fɔ Stade Malien cɛdenw kɔni ye nin sebaaya in sɔrɔ équipe kan équipe mun n'a dɔnnen don k'a fɔ k'u selen don bɛɛ la n'olu de tun bɛ bɛɛ sanfɛ Sahara Conference la u bɛna jate yɛlɛma kɛnɛ kɔnɔna na Bakari a bɛ se k'a fɔ ko Stade kɔni qualifiera nin tournoi in na Bakari a bɛ se k'a fɔ k'u qualifiera allo oui a bɛ se k'a fɔ ko Stade qualifiera nin na ka taa Kigali wa bon comme il y a fait comme point ko de bɛna an séparer ka bɔ nin na parce que ni match la an ye point hakɛ min don match min tɛmɛna n'a sɔrɔ an ye point hakɛ don ne tɛ duti don a la ne b'a fɔ n ko chance tun b'an bolo ka taga mais comme victoire ko nin bɛ ka k'a la donc problème bɛna k'o yɔrɔ ye dɔɔnin mais ne b'a dɔn chance b'an bolo ka taga 50% chance bɛ yen donc an bɛ match tɔw lajɛ ka ban sisan o ye tiɲɛ an ɲɛ b'a la k'a fɔ Stade kɔni gagnera ni nin match la ni kuru presque kuru 30 ɲɔgɔnna ye n'o bɛna kɛ goal average ye an b'a lakodɔnniya k'a fɔ ko nin kun ye voie de l'Amérique ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka d'aw ma voie de l'Amérique kan basketball sanfɛ cielou ɲɔgɔndan sabanan mun bɛ ka tan n'a bɛ ka daminɛ ɲina ni conférence Sahara don ni Stade Malien b'a kɛnɛ kɔnɔna na o de kama an kun bɛ ka nin kunnafoni d'aw ma bamanankan na walasa Maliens bɛɛ k'a faamuya nin bɛna kɛ cogo min na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko conférence Nil bɛna daminɛ le 26 avril n'aw bɛna taa équipe 6 ɲɔgɔnna wɛrɛ ɲɔgɔnna sɔrɔ yen nɔ n'olu bɛna ɲɔgɔndan kɛ walasa mɔgɔ 4 bɛ b'olu fana cɛ la ka taa fara conférence Sahara mɔgɔ 4 kan ka na play-off kɛ Kigali mara la an b'a lakodɔnniya k'a fɔ ko match wɛrɛ bɛ yen bi n'o ye AS Douane ni US Monastir bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ u ka match laban na n'o bɛna jira k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛna kɛ ɲɛmɔgɔ position fɔlɔ sɔrɔ ani filanan ni sabanan ni naaninan sɔrɔ an kɔni b'a lakodɔnniya k'a fɔ ko sisan kɔni équipe 3 de bɛ yen nɔ minnu ni victoire 3 b'u bolo ani défaite 2 ni Stade Malien yɛrɛ o équipe 3 la équipe 4 kɔni de bɛna bɔ o cɛ la sisan équipe tɔw la sisan walasa ka fara ni mɔgɔ 4 ninnu kan minnu bɛna taa conférence Sahara kuma bɔ Kigali mara kɔnɔna na an b'a lakodɔnniya nin jɛmukan in labɛnna Georges Léonior Seigneur fɛ ka fara Volarich fɛ kunnafoni dira aw yɛrɛ ma Cheikh Thioro bolo kabiri Washington DC an b'a lakodɔnniya k'a fɔ ko ni kunnafoni kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ bɛna d'aw ma don n'a nataw la conférence Nil kunnafoni bɛna d'aw ma ani conférence mun bɛna taa play-off bɛna taa kɛ Kigali an bɛna kunnafoni kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ d'aw ma ni Stade qualifiera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kelen in kan nin kun ye voie de l'Amérique ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin aw ma aw balimakɛ Cheikh Thioro fɛ an b'aw bila yan nin kɛnɛ in kɔnɔna na aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ basketi sanfɛ cielou ɲɔgɔndan dɔ bɛna daminɛ ye sibiri nata marisi kalo in tile 11 san 2023 ka kun cɛ marisi kalo in tile 22 san 2023 a ɲɔgɔndan tɔgɔ conférence du Sahara Stade Malien de Bamako cɛlakaw bɛna ni yɔrɔ ta a ɲɔgɔndan na kari nata marisi kalo in tile 12 Stade Malien de Bamako b'a ka ɲɔgɔndan kun fɔlɔ tan Stade Malien de Bamako ni Tunisie US Monastir de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan conférence